alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanu ka ala barkada ka sali dafawla so herama ka no ala kira bay kisi ni nema baka ana so mo bela jele ani ma o ma de yutu nyonya fukata jodo se ala ka be yo jama kulu sanu may fe aw bismillah ko jamu ka kere kere ne kele ka mi sigaw ye wula so wolo kono ka kayni ni wati ni wula ma ni ala fe ya rabbi ala ka suin atime herela ka boda dama ka ande me bara nunu kono biye sungalo tle konontonai amba ni ala fe to ala ka dafa ka be femi février kalo ale tle muka ani woroma o kuma kono bakruba kuna funya munu be bi ka lase awma o folo de afana karamo Seydou Ousmane Madan Haidara aka tafsir keraminti ta bonyango o ko fe sungalo kuna funya ne ala sona makibariya munu be amina wala sawma o ko fe femi hadisul iftar kene kambi an karamo mi ban polokoro o de anga shirifke Ali Bokar Haidara ne ala sona ma ani ali de bena boroke hadisul iftar kene ka o ko fe femi dinga jusraw ye amina o lablaw ye aka se ka donka fuli ni duwa ke aka nafila o be la sawma kata se kene ko nasiraw ma ambalom so tata kuje ture ne ala sona ma aleka blasal kaumbino o ko fe femi kizine ambalom so amnata trawre afanaka bita o be femi ka ne ala sona ma mina wirawula fukata se suntige watuma ani amenyo bolo amisiri ka au fuka wal nyumando kama sponsor officiel fu ka wal nyumando alexa vula sanchama ana be jekani baranke anya fawi ni au feka an deme jemukai kono ya ka jemukai ka bunya bolo ka islamia deme aka moyno zikadi biya be dum fam bela jelen fe abo haklito ala o ko fe femi aka nono no le halib ale nono ko dai abo haklito o fana sanina ti alkaba akona te shire demi ni ti alkaba te o ko fe jikula jipresia o be wasabo kata se najini kadila ni produit nunu ni awya sa ay kuma ayon deme baray konana wala ambe anga sonsoro foku wal nyimando ka bara nunu bela jele nundo je ka bara la bi ani ma minu be nyogon bolo amma folo o de ankaramo alpha yigilay kata si ambalo muso Fatmata Kamara manga muso yala sonama ani bulu de bela je ka bara nundo te yala insha alpha assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah malafu basila kon bashfoiti alhamdulillah da kunya kelen foli ka je si an filɛ ba bɛɛ lajɛlen ma ni waati na an nisɔndiyalen bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ ani mali kɔ kan minnu bɛ ka an lamɛnni kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ ani jabarani fɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo an b'a f'u ye k'u bisimila Sirifila tele jabarani kɔnɔ bi ni ala sɔnna ma an bɛ yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn madame Anne a bɛ cogo di baasi t'i la da kunya kelen foli ka ɲɛsin filɛba bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ la Seydou Ousmane Madan Haidara ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'an filɛlibaga ani an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sigilen don k'an lajɛ nin waati in na an b'a fɔ k'aw bisimila a ka spécial Ramadan kɛnɛ kan kokura ni ala sɔnna ma o kuma kɔnɔ an bɛ foli lase Bangoni Janginɛbugu la karamɔgɔ n'a ka denbaya u bɛɛ ka foli bɛ yan kɛrɛnkɛrɛnya la an b'an baw fo n'o ye tanti Jara tanti Fatumata tanti Aisha tanti Halima an b'u fo k'u buramusow bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kɔnɔ ka dugawu kɛ kalo ala ka atime hɛrɛ kɔnɔna na o kuma kɔnɔ an bɛna tafsir kɛnɛ kan alpha i n'a fɔ ladala ko la Sirifukɛ kun ye suratul Ghafir tafsir de daminɛ n'o ye sura le pardonnaire donc an jɔlen tun don aya 20 na bi ta wulila aya 20 ka taa bila aya 22 o kɔnɔna na min sɔrɔla an b'a fɔ ni kɛ kɛrɛfɛtigi an k'an tulo an ɲɛmada k'o lamɛn inshallah. Diɲɛ kɔnɔ fɛlen don hɛrɛ la dumuni duman caman bɛ se ka tila ɲɔgɔn cɛ nka ne bɛ se ka fɛn o fɛn di an ma wasan ka fɛn dumanin bɛɛ bɔ an ka tiɲɛ na anw ka laadalikow la anw ka nafalabonyafɛnw kan minnu dilannen don ni kanu ye walasa k'i den ye ko kɛ i kelen na sitigiw fɛ sara ɲuman bɛ sɔrɔ sira laban na anw ka tiɲɛ kosɔn mali ta fan fɛ
bosan sabu ang bawa sa takin mahidin niya. Pesan kafe halang besor. Mau kasih kita suri kayawi. Pesan, kasih pak. Ayat tangan ini Allah Taala fayaq wa syaitan iblis lain toro. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Anyan sindi ni Allah Taala to barkamai. Alami je hine lokoleti anila hina krangrele. Naam. تابع سورة غافر. Ambi Ghafir surah Fatula. Naam. Il est le 25 deuxième mois 2026. Le 25 deuxième mois 2026. Naam. أولم يسيروا Walam yasiru yala adamate uma yala wa. في الأرض Duma kolo sanfɛ. فينظروا Ninga filɛli kɛ كيف cogo jumɛn do. كان عاقبة الذين Mɔgɔw labanna cogo di. كانوا Mɔgɔ minnu kɛra من قبلهم ka kɔn olu ɲɛ. كانوا Olu kun kɛra هم olu tigitigi. أشد منهم قوة Olu fanga kun ka k'u ta ye diɲɛ na yan. وآثارا U ye nɔbɔw to في الأرض dugumakolo sanfɛ. فأخذهم الله Ala y'u minɛ بذنوبهم n'u ka walejugu kɛtaw ye. وما كان لهم A ma kɛ mɔgɔ ninnu ye fiyewu. من الله Ka bɔ Ala yɔrɔ. من واق Mɔgɔ min se k'u tanga. ذلك A ko min filɛ nin ye. بأنهم Ka d'a kan kafiriw كانت تأتيهم رسلهم u ka kiraw ko minnu ma o. بالبينات Dalilu wulibali yɛrɛ ye. فكفروا Nka o kafiriyara. فأخذهم الله Kɛra min kɛ Ala fana y'u minɛ. إنه Ɲangata ye i k'a dɔn Ala. قوي Ala ye masa fangatigi ye. شديد العقاب Ka ɲangata cɛ ka jugu. A ko di. أولم يسيروا في الأرض A ko mɔgɔw ɲininka dɛ. نعم Muhamadu nalen ni kiraya ye n'a bɛ k'a ɲɛfɔ. نعم Minnu bɛ ka ban. Yala u ma taama dɔɔni ka diɲɛ ye wa. Diɲɛ kibaru ma f'u ye. فينظروا Fa yanzuru. U tun ka filɛli kɛ كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم mɔgɔ minnu kɔnna u ɲɛ. نعم U tun ka olu laban o lajɛ. Minnu ye kiraw sɔsɔ. نعم Munna adamaden bi waaju n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ de ye. Nka ni waajuli kɛra ni e yɛrɛ ye o ye danga de ye. Kumana mandɔw minnu tɛmɛna نعم ka kɔn Muhamadu cili ɲɛ. نعم Ko yala u ma yaala k'olu lajɛ Ala ye min k'u la u ka ko laban na cogo min na. كانوا هم أشد منهم قوة Olu fanga kun ka bon tɛ ye o. نعم An jɔlen fanga ni fanga yɛrɛ la. نعم Adamkaw ni Samudakaw Naam. olu fanga kun ka bon makan kafiriw fanga ye. مسبع Jɔ ka ye yɛrɛ la. نعم وأثارا في الأرض Wa asaran fil ardi u ye nɔ min bila dugumakolo la. نعم O nɔ ka bon maganta ninnu ye. مسبع Sabu u ye sangasobaw jɔ Naam. ka kɔbaw se ka farawow se Naam. k'a kɛ sow ye. Munna olu ye nɔba minnu kɛ dugukolo la Naam. makan kafiriw m'o kɛ mɛ u n'o se n'o bonya bɛɛ Ala y'u halaki. فأخذهم الله بذنوبهم Ala y'u minɛ n'u ka jurumu ye. وما كان لهم من الله من واق Porokoto cogo ma sɔrɔ u la Ala bolo dɛ. وما كان فيه N'Ala ko a bɛ juguman k'i la نعم i yɛrɛ ye juguman min san Naam. ayi porokoto cogo tɛ Ala ka yafa ma. Na ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات ko balawu in ma jigiw ka foyi kama. نعم Bi ma k'u ka dɛ. La u ka kiraw nan'u ma de. بالبينات Bilbayinati ni dalilu bangenen ye. Silamɛya n'i ye silamɛya min bɛ fɔ a la n'i y'a lajɛ. Naam. N y'a fɔ a ye siɲɛ caman diɲɛ yɛrɛ mago bɛ silamɛya de la. نعم Parce que diɲɛ mago bɛ silamɛya la cogo di. Diɲɛ ka kɛlɛ o kɛlɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ bi. نعم
balawo balawo bi diɲɛ kɔnɔ n'i y'a balawo bɛɛ lajɛ i bɛ taa sɔrɔ mizanu de ma tile hali du kɔnɔ n'i ye balawu ye du kɔnɔ a ti ban mizanu de ma tile mana diɲɛ filɛ dekun min na bi tɔɔrɔ min filɛ diɲɛ kɔnɔ bi dɔ wɛrɛ tɛ diɲɛ mago bi tilennenya de la o de ma sɔrɔ an la tatagaw fil mizan wa aqimul wazna ayiwa kumana c'est-à-dire n'i yɛrɛ ye silamɛya lajɛ k'i sigi dɔrɔn k'i miiri i b'a ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la walahi muhamadu cira ala ka ciden don mais o t'a bali fana silamɛya minnu nana n'a ye kɔfɛ minnu y'a ta alakira sallallahu alaihi wasallam kɔfɛ Musa la hatala a tiɲɛna caman bolo fo jɔzɔnna de ka kɛ pour que ka silamɛya yɛrɛ bɔ bolo la dekun caman bɛ silamɛya ka bi silamɛ yɛrɛw de y'a labɛn u yɛrɛ mago kama u jɔyɔrɔ kama u ka hɛrɛ kama u ka niyɔrɔ kama o de la silamɛya n'o tɛ diɲɛ mais hali kafiri jamana jumɛn bɛ yen ni tribunalité a b'a bɛɛ la a bɛɛ diɲɛ dugukolo kan yɔrɔ jumɛn bɛ yen ko tribunalité a bɛ yen munna tribunal nana mun kama k'o ka bila tilennenya la bɛɛ ka lafiya o de ma se ka kɛ o de ma se ka kɛ dɛ siga t'a la wallahi o tuma na n'o ma kɛ dɔrɔn an ti lafiya n'o ma kɛ an ni ala cɛ ti ɲɛ kɛlɛ min de la n'i ko diinɛ ye jogo ye dɔrɔn maa wɛrɛ t'i wuli dɛ jalabugubatigiw kɔlɔsitigiw n'o bɛ taa anw ye kalan kɛ kabini sanu kabini diɲɛ daminɛ na anw ye kuranɛ durusi ne bɔra azaharu la ne ye kalan kɛ mama la o ko tɛ o mais o ye fɛnba de ye kalan mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ nafaba de b'a la mais diinɛ o kalan o man ca o mago bɛ faamu dɔrɔn de la ala y'i da a ka jɔn n'i ye i ka hɛrɛ ni tɔɔrɔ b'a bolo a b'i fa lahara a b'i ɲininka a ma foyi ɲini fɛ ko tile ala dɔn kɔfɛ ko tile o tumana fɛn minnu b'i dɛmɛ tilennenya sira kan o de ye seli ni su ni jaga ni hiji o tɛ seli tɛ silamɛya ye jaga tɛ hiji tɛ nkalon don nin fɛn duuru in bɛɛ nana silamɛya dafalen sɔrɔ foyi t'a jɛ ala ko fana n b'a d'a ma de a b'a dɛmɛ silamɛya in yɛrɛ sabatili la tɛ silamɛya tɛ dɛ n b'a d'aw ma a b'a dɛmɛ silamɛya sabatili la ko dogolen tɛ kuranɛ y'a bɛɛ fɔ e taara kalan jumɛn kɛ o kuma ala ko aqimi salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar o kumana o fɛn yɛrɛ min nakun ye ko ka jogo dilan kumana a nana ka silamɛya dɛmɛ de ala ko a ye su كتب يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبل لعلكم تتقون نعم أبي فرنوك jaga nana cogo di ko i ka dɔ bɔ i ka nafolo la k'o kɛ saraka ye k'i ka nafolo saniya n'a ye k'i ka nafolo saniya n'a ye o kumana a yɛrɛ ye nin bɛɛ nana de ko ka silamɛya dɛmɛ mais nin si mana ko i ka kɛ silamɛ mais tiɲɛ don a nalen kɔ k'a b'i dɛmɛ ka silamɛya dɛmɛ n'i ba nana e ye kafiri ye o don a kana ɲinɛ nin yɔrɔ ninnu kɔ dɔn seli o sun o jaga o hiji o nin bɛɛ nana silamɛya dafalen sɔrɔ yen nin dira silamɛw ma de k'a b'u dɛmɛ u ka silamɛya la ko n'an bɛ seli an bɛ walimuso to a tigi bolo n'an bɛ seli an bɛ hasidiya da ko n'an bɛ seli hinɛ bɛ don an dusukun na an b'a ɲɔgɔnna wɛrɛ dɛmɛ n'i ye silamɛya lasili ala kira lajɛ sallallahu alaihi wasallam a denmuso kafiri maa kɔnɔma girin k'a faga k'a jigin k'a sɔrɔ a jigin kuma ma se mais kira denmuso tora a la den yɛrɛ tora a la a natɔ kira nɔfɛ madinɛ mais don min na maga minɛ na cɛ ko a bɛ boli ni sahabaw y'a dɛrɛ
a porkotoru bolo ka boli ka do jeli nga kira Allahu akbar wallahi parce que munna sahabaw de ye kunbɛ sufɛ mais e tilala min kɛ e ma boli yɔrɔ si sɔrɔ fo ka na kotigi yɛrɛ fɛ yen munna danaya dɔ b'i la ka ban kafiriw kun dalen don kira la mais hababu nana Khalid ko fɔ a k'a fɔ Umar ko fɔ a k'a fɔ kira ko la ko n'ale den don o joli b'ale de k'ale y'o yafa mais comme a ko a bɛ don diinɛ na o ye ala ta de ye maa tɛ se ka don maa n'o cɛ a tubira tan hali n'o y'a sɔrɔ sira ni jatigɛ y'a tubi en tout cas a ye min jira kɛnɛ kan o de bɛ minɛ kɔnɔna bɛ ala bolo a ye diinɛ in faamu dɛ lafiya da don. an bɛ an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka si ni kɛnɛya di a ma an y'a fɔ ye kɔrɔfɔ kɔnɔ k'a fɔ an ka bi maa welelen o de ye an karamɔgɔ Sherif Ali Badara Ali Bokar Haidara a ye kɛnɛ sɔrɔ ni ala sɔnna a ma sɔni an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ hadisul iftar kɛnɛ kan Nikila an bɔra ka tafsir lamɛn sisan Ustaz ma ni dɔnnibaga ɲuman bɛ kɔrɔ a kuma minnu bɛ bɔ a da olu nafa a bɛ kɛ mako bɛ dɔw la ka caya i b'a ye a den kelen pe tɛ sɔrɔ a la min bɛ se ka bila donc harifu kelen kelen bɛɛ i b'a ye a bɛɛ bɛ se ka kitabu dilan wala n'i y'a jateminɛ aya in ye aya 2 dɔrɔn de mais a kɔnɔ kuma barikama o bɛɛ bɛ se ka diɲɛ jɔ a fɔlɔ fɔlɔ a b'a jira ala ye bɛ bagabagali kɛ fɔlɔ yan'a ka adamaden halaki kabini masa minnu tɛmɛna a ye kangarimadaw ani bagabali kɛ ka sɔrɔ k'u halaki donc o fana kelen de y'an ta ye kuma minnu ɲɛsinnen don an ma a kan ka an ladi fɔlɔ Citukɛ y'a jira fana k'a fɔ silamɛya ye bi diɲɛ bɛɛ mago bɛ min na n'o ye bɛn ani tilelenya ye ni silamɛw ɲɛsinna o ma ni sira ɲuman ye dɔrɔn i b'a ye bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya an fana hinɛ o fana ka sɔrɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ n'o sɔrɔla dɔrɔn i b'a ye silamɛya mago b'o fana de la a laban na jira silamɛya religion de tolérance a bɛ yafa i n'a fɔ silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ cogo min bɛ diɲɛ fan 14 fɛ an bɛ dugawu de kɛ an karamɔgɔ ye ala ka si ni kɛnɛya d'a ma an ka to k'a lamɛn sunkalo caman fɛ ka to k'an yɛrɛ bilasira n'a ka kumakanw ye ni ala sɔnna an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ka an ka équipe min kun bɛ Adama Jawara ka taa se fɛn min ye Baba Keita Abdoulaye Sogodogo ani fɛn min ye ayiwa o mɔgɔ saba de don an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ɲɛ u bolo o hukumu kɔnɔ an tɛ ɲinɛ a montage Mohamed Traoré ale bɛ a montage baaraw kɛ an b'a fana fo kɛnɛ kan k'a waleɲuman dɔn n'an bɔra an bɛ sɔrɔ ka na sunkalo kunnafoniya la madame Anne jumɛn de b'an bolo bi Ustaz alhamdulillah an ka bi sunkalo kunnafoni o bɛ pomme de kan an ka kunnafoni na o ye Fatumata Konate a n'a ka jata la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la bi u wulila ka don sugu kɔnɔna la o ye fɛn min sɔrɔ pomme lahalaya la sugu kɔnɔ an ka jɛ ka sɔrɔ taw ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na inshallah Om bɛ bɔ jamana caman la dɛ dɔ bɛ bɔ Sud Afrique o qualité de ka ɲi dɔ bɛ bɔ Espagne dɔ bɛ bɔ France an bɛ minnu dɔn o ye ninnu ye min b'an bolo actuellement o ye fɛn de Espagne ta a kɛsugu kɛ d'an ma san 28 000 an ta den kelen feere an b'a alvers de feere u b'a carton a den kelen kɔni muso de bɛ se ka feere 50 an bɛ min don den kelen kɔni o ye 50 de awɔ o b'a la ale carton bɛ 400 san 216 b'a la 234 b'a la jamana ninnu bɛɛ musomanin bɛ bɔ i bolo Sud Afrique Espagne musomanin bɛ bɔ ni jamana bɛɛ la o prix kelen de kun don mais dɔɔni farala a kan vraiment welewelekan min bɛ ne da comme kɔni an kɔni baara wɛrɛ t'an na yiriden feere kɔ mais a na o na sa u bɛ k'a fɔ ko dɔ de farala a kan an kɔni tɛ taa an t'a dɔn u b'a sɔrɔ cogo min dɛ mais dɔ kɔni bɛ ka fara a kan don o don an yɛrɛ bɛ ka min sɔrɔ ka kɔrɔ o b'a sanfɛ an kun bɛ deli ka tɛmɛ pomme 25 000 a cayalen 24 000 mais sisan a nana sɔrɔ fo 28 000 la a sɔrɔta kɔni dɔgɔyara an fɛ sisan an bɛ min sɔrɔ a dɔgɔyara kosɛbɛ bon a fɛn ba bɛ bɔ a bɛ bɔ Maroc dɔw bɛ bɔ Maroc
ani Turki o min filen ne bolo parce que o ti talita ni mi boy talde gela bala don de gela bada bala sa ni wati na me wati minassa asorli akagale rere ko sungole nye akagale don me sisa sungolo yere sewati agela rawati la de ko tem ko sebe go le kam be no bolo pom fileni mo mun binana ba foko dore yela la afrika ina fo de do nyama angoni ubinana amba minu bola amba fere me ko dore yela la ka bo agela fileni ore awari kayagwa kizekele bo nin kizekele bi durduru misimani o den keme fla ani tan wordo ba kono ambe watmina sisa yero kunate me abito kana pomala le fana den keme fla ani tan woro do be den keme fla ani bi saba ani bi wolom fla ani saba o fana misimani abe misimani la do fana den keme fla ani bi saba ani wolom fla ambe foli la se ambalmaw ma olu mu jago kelaw nu be son ka anga equipe ka interview duma amu foku wala ma do ay sala ka suguja anyela melike ay kum pom man non don o sa sambela jelen gola nga pom la hala su kono sanno agelera ko do fara la pom fana pirika pam bi fe femina anafa ga bo harama de nga kene akula docteur ere ba fa yana kanga to ka iri dun kono keda kanga kene absabati na fara ko do fara la o pirika yaro amano ola amimi fa nga jamana nyamo yana uba do fara ko wuli ga jonu ga chesiri kan ya sa do suka bo ni dum fen pirla to bamna amimi fo jamana dum fana yana kene ngena mun mi na ni dum fen mi ga bo ko kan ni mo ga yakero yi fana ka sabali kan mo ga ke sangalaw ye ya sa fantani fama bela jelen be se ga ni fen nu san ko ni na hina na chuba amna abora ka jani abora ka Italy Espagne Afrique du Sud ni yoro mon surule abori pomye kana feria amano ma pom sala sine malkona esa okay ala ka se ko ferona ki on ka se ka sine atela fana be anoya na sona ambi foki wala mondo ka anga jatala fo ani aka journaliste Fatim Konate ambi doke kalon ala ka barabe noya anya fa yuko na bi ma welele hadisu iftar keneka ode anga Shérif ke Ali Bokar Haidara ali te ma dogoleye Shérif Ousmane Madana Haidara ka kalande do wa kan yuko bade do amta sugu kono kana Shérif ke bismillah ni ala ka je Société Sakara Import Export afla ka tabalen goshi teminanganaw teduma kanumagaw nsegenendo nfar kumukumunendo binere de tenchokola ay imate ginami alla sagonendo kabine adlan yoro fogata se aw ka barada kononama Société Sakara Import Export akominga di awye odebike te gina aya nene ake galombwanda aw munu mago ba chaman santala ay telephone numero wele jona te gina diwa ni tele no ke yo mada ti beti ke wi ani to ne ke gatti no wanti ega de galaje Nyese wakoye ana jamase wala Nyese wakoye nono alibuna na jamase wala Salama la malo manyinde nono alibunya wanja Lami mala malo manyi le alibunya wanja Shashe fitini shashe kumaba Alipati bele bani mbebala Abedayele noyana Kadatu noyana Kamara kunya Kasalu yana sabati Alibuna na
Nono la horon. An ka sonsɔrɔ fɔ k'u waleɲuman dɔn an y'a fɔ aw ye k'a fɔ u ka produit minnu bɛ yen aw k'aw hakili to a la mayonnaise ka di ka taa se jus Precia ani lait Halib ani najini ka di ninnu kelen o kelen ni aw y'a san a ye kuma a ye jɛmukan in dɛmɛ o hukumu kɔnɔ an ka sirifukɛ bɛ an bolo sirifukɛ salamu aleykum. Waaleykum salam warahmatullah. Ya Hayidara Jalo. Baasi t'i la. Kɔrɔ baasi kɔni tɛ yen. Dakuruɲɛ kelen foli k'a ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. D'accord, an b'a fɔ auzu billahi min sharri shaitani rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Ka foli di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na sunkalo ɲuman donna ala k'a ɲuman ban ala ko k'a kalaya kosɔn k'a karamɔgɔ barika kosɔn salli ala Muhammad wa sallim ala k'o duwawu minɛ sirifukɛ bamananw b'a fɔ ko yanni ka kaba fɛn ba fofɔnɔ la mɔgɔ min y'a fofo i ka kabaw la yani an ka don sirifukɛ la n'o y'a Seydi Sirif Usman Madani Hayidara ye a wolofa sanuma ba Madani bi bɛ ale somaya yalima ni san 50 bi b'o kunbɛn yalima mɔgɔw ye ba Madani dɔn ka se a niveau la. Ayiwa bi ala fo k'ala barikada bon ba Madani ka ko man bon an bolo kosɛbɛ parce que a ma kɛ cɛ jɔlenba ye ten a bolila ɲɛ quoi ale kun kan ka jɔ k'an kɔnɔ yanni bi cɛ an bɛ dugawu k'a ye ala ka lahara sɔn ala ka yen k'a ma lafiya ye ba Madani dɔnni an bɛ se k'a fɔ ba Madani ma dɔn hali sisan voilà a dɔnbaga ninnu b'a lakali u bɛ se ka min don a la o b'o de fɔ i y'a fɔ u bɛ min don a la o b'o de fɔ sinon a dɔn man di parce que adamaden ni adamaden kɛra maa kɔnɔna jɛlen ye dɔrɔn i dɔn man di i dɔn man di parce que min b'i ni ala cɛ mɔgɔw t'o dɔn ba Madani a bɛ danbɛya ka taa fɛn fɔlɔ min ma fɔlɔ o ye fɔnisiriya de ye a ka fɔnisiriya ani mɔgɔ min ka fɔnisiriya bɛ se ka da o nabi Ibrahima de ye Allahu Akbar a n'o ka fɔnisiriya de bɛ se ka da parce que ba Madani bi an bɛ kuma ni a Seydi Sirif Usman Madani Hayidara ye ka caya mais ba Madani de y'a sabu ɲuman ye parce que a ka d'an ye kuma dɔw la an k'a fɔ ko den ka fɛn bɛɛ y'a ba ye jɔn de ye ba lana fa de y'a lana fa de ye a ka sɛgɛn kɛ ka taa wari ɲini ka taa muso furu donc fa de ye na ni den ba ye n'i ye den ba ɲɛlen ye o sababu bɔra fa de la a dun fɔra k'an kana ɲina sababu kɔ ba Madani mɔgɔ dɛsɛlen kun tɛ tamani mɔgɔw yɛrɛ b'a dɔn a kun tɛ kɛ komi ale ɲɔgɔn waritigi kun tɛ tamani mais a kun tɛ jate fantanw fɛ i b'a ye kuma caman b'a fɔ ko ba Madani ye duwawu de kɛ ala ka denkɛ d'ale ma ale bɛ den min di ala ma tiɲɛ don mais a y'a préparé bien avant ça ba Madani ka denbaya kɔnɔna na c'est à dire dunanw yɔrɔ dumuni a ka ca o de bɛ kɛ daraka ye Allahu Akbar dumuni bɛ bila dunanw ye dunan minnu dunan kana na cun kana sɔrɔ dumuni tɛ yen voilà donc o ka ca o dumuni de bɛ kɛ daraka ye sɔgɔmada fɛ ni dunanw ma na ni dunanw ma kɛ nafɛn ye Allahu Akbar a y'a a muso kalan n'o ye musokɔrɔba cɛjugu Basan Tarawele a y'o kalan a yɛrɛ dɔnni na wa Basan fana y'a dɔn an bɛ dugawu k'u fila bɛɛ ala ka lahara sɔrɔ ba Madani ka sɔrɔ kɔnɔna na a kun bɛ fɛn min di fɔlɔ adamadenw ma o dɔrɔn tɛ mɔgɔ minnu kun bi ala welew kɛ dugawukɛlaw ni karamɔgɔw ni fɛnw ka ba Madani ka nafolo min kun bi don dɔnni baara la o kun ka ca ni fɛn bɛɛ ye Allahu Akbar donc a y'a préparé avant que den ka sɔrɔ k'a kɛ duwawu ɲini karamɔgɔ bonyaw ni fɛnw a kun mana bɔ sugu yɛrɛ la fɔlɔ a sigiɲɔgɔn du de fɔlɔ kun b'a dɔn ko ba Madani natɔla don yanni ka s'a yɛrɛ ka du ma Allahu Akbar donc ba Madani ye o sira min ta o de nana ka na ni bange nin belebele na
tiɲɛ don a y'a ɲini Ala fɛ Ala ka den d'ale ma a bɛ tila ka den di Ala ma est-ce que a y'o baara kɛ wa an b'a fɔ a y'a baara kɛ a baara fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye o la kuma caman b'a fɔ n ko karamɔgɔkɛ ye duwawu 3 den de ye a fa ka laɲini a ba ka laɲini 3nan bɛ yen Allahu Akbar o t'ale yɛrɛ ye quoi 3nan bɛ yen voilà n bɛ fɛ ka min fɔ ba madani ye a ŋaniya siri ka Ala deli don min na o don kelen ba san ye ba madani ye deli la cogo min na a kun ma deli k'a cɛ ye ten Allahu Akbar a don a ye fana y'i jɔ ka Ala wele ne cɛ bɛ ka Ala wele cogo min tan a bɛ Ala wele ka kɔrɔ mais ne k'a ye nin cogoya in na tan a to n fana ka duwawu k'a ye Allahu Akbar a bɛ ka fɛn min ɲini ne t'a dɔn dɛ a to n fana ka duwawu k'a ye Allahu Akbar Ala k'a minɛ amin donc o duwawu kɛ sen fɛ ale kana tɛmɛ ka ba madani interrompu a ka seli la quoi a y'i jɔ kɛnɛma san y'a ci fo ka san ban k'a cilen to yen Allahu Akbar n'o ye basa ye cɛkɔrɔba nana bɔ a kalama tuma min k'a fɔ a bɛ kɛnɛma a k'a ma e ye nin bɛɛ ye kɛnɛma san bɛ ka na a ko n nan'a sɔrɔ i bɛ Ala wele la o n tɛ fɛ ka i ka Ala wele in tigɛ parce que n ma deli k'i ye tantɔ fɔlɔ a ko n bɛ duwawu k'i ye donc ba madani fana ye duwawu k'a ye donc i b'a ye k'a fɔ ale y'a ɲini Ala ka den cɛman da Ala ka den d'a ma a ma cɛman fɔ a ma musoman fɔ Ala ka den d'ale ma a bɛ min di Ala ma ale y'o ɲini Ala fɛ a muso fana tilala ka duwawu k'a ye k'a to o duwawu kɔnɔ ale yɛrɛ tilala ka duwawu kɛ a muso ye tuguni donc duwawu dafara o y'u mɔgɔ 2 ye bon maintenant a dira Ala ma siɲɛ fɔlɔ la jɔnni fɛ tuguni o ye ba madani kelen de tuguni a y'a di jɔnni ma misiri welela dɔ bɛɛ jɛlen bɛ n'a ye ko se tɛ min ye misiri kɔnɔ fiyewu misiri welela de don a ma fɛn fɔ a ye a ko Ala a fɔra ko ni denw sɔrɔla ko n'i bɛ fɛn di e Ala ma k'i ka taa fantanw ni yatimɛw kɛrɛfɛ e Ala de bɛ yen donc n bɛna den di e Ala de ma o de kɛra den dilen ye misiri welela zumana ma Allahu Akbar bon den tɔgɔ bɛ da don min ba madani balimaw bɛ yen ba madani yɛrɛ faw bɛ yen mais ba madani teriw fana bɛ yen se bɛ minnu ye den tɔgɔ bɛna da jɔn na mɔgɔ kun t'o dɔn f'u taalen misiri kɔnɔ a ye den tɔgɔ di Zumana ma a ko Zumana ma ne ye den tɔgɔ de ma Allahu Akbar a balila cɛ la cɛ kasira a ye den minɛ a ko a ye den di ne ma a taar'i jɔ a bɛ misiri wele yɔrɔ ma a taar'i jɔ yen a ko Ala ni den tɔgɔ kun dira waritigiw ma o bɛ wari de bɔ n'a kun dira sanutigiw ma o bɛ sanu de bɔ mais a dira ne misiri welela de ma se foyi tɛ ne ye foyi Ala ka misiri weleli ne bɛ misiri wele ni den ye Allahu Akbar ne fana bɛ den kalifa i la misiri wele kan bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ Ala y'i ka bonya d'a ma ye nin ye mɔgɔ 3nan ye min ye duwawu kɛ a tɛ tɛmɛ o kan donc karamɔgɔ duwawu 3 de ye bon ba madani dɔnna n'o fɔniseriya min ye o fɔniseriya in bi daminɛ ka taa mɔgɔ min ye n'a dɔrɔn o ye Nabi Ibrahima de parce que ale de ye nin bonya in kɛ k'a den ɲini k'a den di Ala ma Ala sɔnna fana karamɔgɔ fana a bɛ fana fa y'a ta k'a di Ala ma donc ba madani dɔn man di ba madani dɔn man di école fɔlɔ min dayɛlɛla Tamani a directeur fɔlɔ o furumuso a ko n ma ko Serifikɛ ko n t'a dɔn ni Zumana bɛ n dɔn bilen ko mais a fa ye ko caman kɛ an ka école ye Bamanan a ye ko caman k'an ka école ye an y'a ɲini a fɛ cogo o cogo la a ka se ka Zumana to école la a ko k'ale ma sɔn k'ale y'a ɲini k'ale b'a di Ala de ma mais école yɛrɛ a ye ko caman kɛ école ye donc i b'a ye k'a fɔ ba madani a dɔn man di an bɛ duwawu k'a ye dɔrɔn Ala k'a hinɛ la an b'a dɔn a bɛ hinɛ kɔnɔ nka duwawu tɛ bi awɔ
ala ka o dɔw bɛɛ lajɛlen minɛ sirifukɛ o kun ye kuma dayɛlɛ n ala deli san 50 ala wele hali sisan ala ka nɔrɔw jidi ka bolo nɔrɔw jidi ala m'o kɛ ala ka ɲɛsin an muso sanuma ma a jaba san tarawele ala ka yafu bɛɛ lajɛlen ma o hukumu kɔnɔ sirifukɛ an ka kuma filanan bɛna boli min kan an y'a ye k'a fɔ a bɛ san caman bɔ sirifukɛ bɛ ka wele bila silamɛw ma mali silamɛw ma k'a fɔ k'u ka bɛn bɛn bɛ se ka sabati ni sira minnu ye fana a b'a tagama a b'a welew da sirifukɛ ni e ɲininkara sisan est ce que il n'est pas temps que mali karamɔgɔ ka nin welekan in jaabi bali bolo ka sɔn an ka fara ɲɔgɔn kan walasa silamɛw ka bɛn parce que est ce que ni silamɛw tora nin bɛnbaliya na don n'a nataw la a tɛna gɛlɛya se mali silamɛya yɛrɛ kɔnɔna ma wa. Bon i b'a dɔn zigibɛla dɔw de la k'a da karamɔgɔ la ko bani ye cɛw dan yɔrɔ jan nkalon tɛ. Allahu akbar. c'est à dire karamɔgɔ ka kumakanw mɔgɔw b'a ye yɔrɔ min na a tɛ yen. Allahu akbar. o de la kuma bɛɛ ni ne ye karamɔgɔ ka kumakan mɛn min bɛ jigin kun na n ka boli ka taa kɛrɛfɛ karamɔgɔ ye nin kuma in bɛ mun fɔ parce que ale bɛ yɔrɔ ko ye yɔrɔ jan fɛ quoi. Tubabu b'a fɔ ko vouloir faire mal aux autres tu fais mal à toi-même quoi. Oui. c'est à dire n'i bɛ fɛ ka juguman kɛ mɔgɔ tɔw la finalement i b'a k'i yɛrɛ de la. karamɔgɔ ta y'o de ye quoi. kuma dɔw la a bɛ ɲuman ɲini ka ɲɛsin mɔgɔw ma dɔw b'a ɲini de ko hali n'a ka ɲi a kana kɛ karamɔgɔ ka kuma kama quoi. Allahu akbar. parce que fɛn fila bɛ anw fɛ yan kalan ni kodɔn olu tɛ kelen ye. o ye tiɲɛ ye. maa dɔ bɛ kalan kosɛbɛ mais a tɛ kodɔn maa dɔ fana bɛ yen o ma kalan nka a bɛ kodɔn. o ye tiɲɛ ye. bon karamɔgɔ k'a fɔ ko silamɛw ka bɛn a b'o place de la bi parce que wagati min ni se t'a ye n'a y'a fɔ o b'a fɔ ko se de t'a ye a bɛ ka organisation créer pour que ka se d'a ma mais bi mun bɛ silamɛya kɔnɔ mali la min se tɛ karamɔgɔ ye a tɛ donc mɔgɔ min ka kan k'a fɔ bi ka tila k'a waleya yira o y'ale de ye o y'a ka place ye mais est ce que a bɛ se ka kɛ wa point de ye yen de ye. n'a bɛ se ka kɛ n'a sɔrɔ silamɛw bɛ se ka sɔn a ma mais an bɛ yɔrɔ min na i ko bi diyagoya don an ka sɔn a ma quoi parce que i b'a ye k'a fɔ bi u kun y'a ɲini ka karamɔgɔ de lagosi karamɔgɔ tɛ ka lagosi bi dɛ silamɛya yɛrɛ de bɛ ka lagosi. o ye tiɲɛ ye. bɛnbaliya in a tɛ ka jouer karamɔgɔ kan bi o. karamɔgɔ ka kɛnɛ bɛ sigi a nɔ na a ka kumakan bɛ lamɛn a lamɛn cogo la hali sini dɔw bɛ ka don karamɔgɔ ka taabolo kan donc i b'a ye depuis yen nɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko in tɛ karamɔgɔ ka ko ye dɛ ko in ye silamɛya ka ko ye. a bɛ ka degun se silamɛya yɛrɛ de ma. mais silamɛya yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn bi silamɛya bɛ yɔrɔ jumɛn bi i bɛ diɲɛ dɔgɔyalima fɛn o fɛn ɲini mali yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ mɔgɔ minnu tun ye intouchable olu bɔra a la maga bɛ kɛ bɛɛ la personne ressource tɛ yen bɛɛ sigilen don dɔ ka kuma dɔrɔn k'a jaabi bɛn yɛrɛ sigi yɛrɛ bɛ kɛ fɛn min kan fɔlɔ o ye ka kɛlɛ préparer i ni mɔgɔ min bɛ jɛ fɔlɔ o ka jɛ daminɛ na o b'a ɲini ka e ka kumakanw bɛɛ da enregistrer fɔlɔ en cas n'aw kɛlɛla bon jɛ min daminɛ ye kɛlɛ yɛrɛ prépareli o jɛ tɛ laban dɛ. a ka gɛlɛn dɛ. karamɔgɔ ka hakilina silamɛw ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni silamɛw sera k'a dɔn ko bi silamɛw kan ka fara ɲɔgɔn kan de parce que n'u ma fara ɲɔgɔn kan fɛn bɛ yɛlɛ la min tɛ fɛn min da dɛ parce que silamɛw de force ye jamana kɔnɔ yan bi organisation si tɛ mali kɔnɔ bi fanga bɛ organisation min na bi mali kɔnɔ organisation yɛrɛ tɛ fanga bɛ min na bi n'a bɔra silamɛya in na o fana fanga bɛ ka bin parce que bɛn u ti bɛn hali an filɛ yɔrɔ min na bi djihadisme kɛlɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ kojugu minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ normalement ni ko bɛɛ b'a kɛcogo la silamɛ bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka taa dénoncer
vraiment a degun kama ka taa dénoncer mais silamɛw tɛ se k'a kɛ o mais ne b'a dɔn ne ma kuma ni karamɔgɔ ye mais ne b'a dɔn ne ni Ala cɛ i b'a sɔrɔ o ŋaniya bɛ karamɔgɔ la mais a kɛ man di donc silamɛw ka u yɛrɛ lajɛ c'est à dire san 20 kɔfɛ ka na se bi ma fanga min kun b'o la est ce que o fanga b'u la bi wa u kan k'u yɛrɛ lajɛ o la jamana min ɲɛmɔgɔ o tɛ bonya silamɛ ɲɛmɔgɔ o tɛ bonya o jamana ma nɔgɔn dɛ Allahu akbar ni ko min nana c'est à dire ne bɛ yɛlɛ kuma dɔw la quoi ni ko min nana ni karamɔgɔ bɔra k'a bɛ kuma wa ko karamɔgɔ kumana ni ko min na fana ni karamɔgɔ ma kuma b'a fɔ ko silamɛw ɲɛmɔgɔ don aw ko mɔgɔ y'aw ɲɛmɔgɔ ye aw t'o bonya kabako don o mana kuma aw bɛ ka kuma lagosi aw de minibɛriw ka diɲɛ dogo don k'o lagosi ka fɛn bɛɛ da aw kan aw ko halisa ko ka kuma parce que ko silamɛ ɲɛmɔgɔ don n'a kumana kisi tɛ yen n'a da de fana kisi tɛ yen donc a jɔyɔrɔ kɔni bɛ ne na mais n'a kɔni sera ka kɛ ko ɲɛnama don n b'a dɔn a ka di karamɔgɔ ye wa diinɛ ɲɛmɔgɔ baw bi yan n'olu farala karamɔgɔ kan a ka ca Ala fɛ a bɛ kɛ an bɛ Ala deli Ala k'u hakili da n'aw kan an ka intérêt personnel to yen an ka silamɛya ka intérêt ɲini voilà Ala ka o dɔn bɛɛ lajɛlen minɛ o kuma kɔnɔ Chérif an ka kuma filanan bɛ boli min kan o de ye karamɔgɔ ka sabali an y'a ye k'a fɔ ko kumakɛla dɔ ko karamɔgɔ bɛ ka sabali cogo min fɔ ko a ye Ala mun fɔ kuranɛ kɔnɔ o tellement que k'a sabalila ko k'a dama tɛmɛ yalima sabali min ni Hayidara b'a kɛ an kana ka kalan jumɛn de sɔrɔ a la surtout mɔgɔ minnu ye a nɔfɛ tugubagaw ye ani kanubaga minnu bɛ yen a b'a fɔ an ye an ka sabali bon tuma dɔw la dɔw b'a ye k'a fɔ a k'an to yen ko bɛ ɲɛ cogo min na an k'a dilan mais i b'a ye kɛnɛma so kɔnɔ i kelen n'a kelen a bɛ banba sabali min kan ne ɲininkara a bɛ k'o min fɔ a bɛ k'o kɛ mun de kosɔn bon ne bɛ karamɔgɔ dɔ cɛ min ye karamɔgɔ ka kalan quoi a ka farin cɛ farin don a ka kalan wa a tɛ siran sabali kun ye mun ye ale sera yɔrɔ dɔ ma foyi ti ale ma fo sabali fɔli kɔ quoi o de la ko caman bɛ kɛ u b'a fɔ a karamɔgɔ ma bɔ ka kuma dɛ a ma nin fɔ dɛ n'a fɔra dɔrɔn ne bɛ yɛlɛ n bɛ sigi dɔw la ne terikɛ dɔw yɛrɛ bɛ na cɛ i fa ma kuma nin na nin ma ɲɛ dɛ ne ko voilà karamɔgɔ bɛ min kɛ jukɔrɔ o tɛ se ka kɛ sanfɛfɛn ye ne bɛ se ka bɔ sa ka fan bɛɛ kɛ mankan ye an tɛ jɛ ni nin ye nin ma kɛ nin kɛra silamɛya la an tɛ jɛ ni nin kɛra an tɛ jɛ ni nin ye ne bɛ se k'o fɔ foyi tɛ bɔ a la mais ni karamɔgɔ ko ne tɛ jɛ ni nin ye a bila i kunna an bɛɛ de ma jɛ n'a ye quoi Allahu akbar ni joli de bɛ bɔ o bɛ bɔn quoi karamɔgɔ ma jɛ ni min o tɛ kɛ quoi donc an ka kumaw fɔcogo tɛ kelen ye diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ se ka si ka kuma dɔ fɔ mais o kuma ma ɲi karamɔgɔ da hali siɲɛ kelen Allahu akbar karamɔgɔ ka kuma tɛmɛ senna dɔ senfɛ ko y a pas d'autorité au Mali a kuma ye diɲɛ bɛɛ minɛ donc ni karamɔgɔ ye posture wɛrɛ ta min tɛ c'est à dire yafa ye ou bien sabali ye a ma ɲi jamana ma Allahu akbar wallahi a ma ɲi jamana ma wa hali karamɔgɔ bɛ ko se ɲɛmɔgɔya la bi a b'a la jamana in de kama o ye tiɲɛ billahi la ilaha illa ni y'a dan karamɔgɔ ma bi a bɛ bɔ conseil ɲɛmɔgɔya la Allahu akbar mais n'a y'a bila bi a bɛna di jɔn de ma kuma bɛ yen dɛ jamana bɛna kɛ cogo di est ce que diinɛ tɛna manipuler k'a kɛ ka jamana faamaw kɛlɛ wa k'a kɛ ka jamana yɛrɛ bin wa donc karamɔgɔ ka posture ye sabali de ye sabali a fɔlɔ de sabali in kɛ parce que ne bɛ fɛn min ɲɛmɔgɔya la ne ma bonya o la ne den filanw bɛ ka ne nɛni diɲɛ se dun bɛɛ bɛ ne ye ka ne venger o la ne tilala ka sabali o la n'o ko k'an ka sabali an ka kan k'o dɔn Allahu akbar o y'a ka sira de ye quoi mais ne yɛrɛ personnellement kuma dɔ ne bɛ to k'a fɔ ko karamɔgɔ n k'i bɛ mɛn Hasan ka bonda la nka kuma dɔ la Hussein ka don bonda la ne bɛ to k'o f'a ye bari kuma dɔw la
ni téléphone tigiw sigilen don ni ɲininkali kɛ ko téléphone b'i bolo n'i ma bipeli k'a ti dɔn k'a b'i bolo i y'a faamu karamɔgɔ bi sabali kojugu tiɲɛ don a bi sabali kojugu dɛ mais kuma dɔw la ni mɔgɔ bi dɔn na maa min ti yeli kɛ kuma dɔw la i to ka to a la k'a dɔn k'aw bi dɔn na ɲɔgɔn fɛ se ka t'a la donc karamɔgɔ ka to k'o lajɛ ne yɛrɛ b'o tiɲɛ na ne kɔni b'o nɔfɛ mais a ka sabali ne b'o kun dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ka sabali de fana ye ko in tiɲɛ ye bari n'ale bɔra bi ko n ti jɛn ni nin ye o ko man nɔgɔn dɛ o ko man nɔgɔn parce que kabi ala ye ne da ne ma deli ka taa marche la n'a bɔra siɲɛ kelen min na karamɔgɔ yɛrɛ taara marche i y'a ye donc i b'a dɔn k'a fɔ ni karamɔgɔ ye ko ne ti jɛn ni nin ye mun b'a kɔfɛ donc karamɔgɔ ka sabali o ye karamɔgɔ ka ko de ye mais an bɛ se ka kalan min sɔrɔ a kɔnɔ dɔrɔn o ye karamɔgɔ yɛrɛ de ye ale yɛrɛ awɔ parce que karamɔgɔ sera ka nin ta in bɛɛ ta k'a fɔ k'aw ka sabali k'a fɔ an bɛɛ k'an ka sabali ale sabalilen ala ye diɲɛ don o don da dɔ de bɛ ka fara ale kan fɛn tɛ ka bɔ a la donc o kalan an kan k'a dɔn k'a fɔ ko sabali ko ala ko k'a yɛrɛ faralen don sabalibagaw kan quoi donc siga t'a la ala faralen don karamɔgɔw kan donc n'an fana tugura ko ala bɛ fara an kan i y'a faamu nka kuma dɔw la ni mɔgɔ min y'i fa nin bɔlɔn kɔnɔ i ti boli ka t'i fa ɲininka ko n fa ko nin ye nin bɔlɔn kɔnɔ n'an ta sara dɛ a dɔw la o ti kɛ dɛ o kɔni ka fɔ mɔgɔw ye k'o faamu quoi bamanankan don ni mɔgɔ min y'i fa neni kɛnɛma i tɛ se ka boli ka t'i fa ɲininka i fa ko k'i ka sabali o ye tiɲɛ nka i tɛ se ka t'i fa ɲininka ko n fa nena n ta sara bɛ n ta sara o tɛ se ka kɛ karamɔgɔ dun ye cɛ joli de fa ye o da yɛrɛ ma dɔn voilà n bɛ se ka min fɔ karamɔgɔ ka sabali ka o de ye inshallah Sherifkɛ o diyara an ye kosɛbɛ an ka kuma sabanan ni laban bɛna boli min kan o de ye Sherifkɛ an y'a ye ni fa o mana ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a b'i tanu a b'i fo a b'i barikada an y'a ye k'a fɔ fana ko karamɔgɔ ka tanuni n'a a bonyana mɔgɔ kan kɔfɛ ko caman de bɛ yen k'i bɛ taa sɔrɔ o bɛ tila ka yari Sherifkɛ na an ye e ɲininka yalima e ka Hayidara ko bɛ cogo min na bi i jigi b'a kan k'a sama ka taa fo yɔrɔ jumɛn yalima taminka in a tɛna e fana bɔ i cogo la don dɔ la wa bon ala b'a ka kow kɛcogo dɔn karamɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ n bɛ karamɔgɔ yɛrɛ fɛ de o yɛrɛ fɔli ma n'anw da kɔnɔ bilen parce que mɔgɔ 120 y'o fɔ koyi an bɛ karamɔgɔ fɛ an bɛ sa i nɔfɛ i n'i ka denbaya an bɛ sa i nɔfɛ dɔw yɔlɔla dɔw ma yɔlɔ nka dɔw yɛrɛ ma yɔlɔ olu t'a la koyi fana u ma yɔlɔ mais u t'a la parce que ne y'a kɛ to ne ye sofaraka de bon sofara bamanankan de bɛ ne da kɔrɔ minnu sen bɔra dɔw sen bɔra a la olu ye karamɔgɔ ka tɔgɔ sɔrɔ k'a ka fɛnw sɔrɔ u bɔra a la dɔw fana ma bɔ a la mɔgɔw fɛ olu b'a la mais olu yɛrɛ t'a la yɛrɛ u t'a la c'est vrai mais n bɛ min kɔni fɔ e ye k'o diya i ye i kɛra karamɔgɔ fɛ i ma k'a fɛ wa ala b'a fɛ o ye tiɲɛ et puis ala ye fɛn dɔ di karamɔgɔ ma a m'o di bɛɛ ma quoi karamɔgɔ kanubaga minnu b'a dɔn a bɛ minnu dɔn a n'a tɛ minnu dɔn a tɛ minnu dɔn olu de ka ca n'a bɛ minnu dɔn ye o ye tiɲɛ Allahu Akbar donc i y'a kɛ ka tugu a la o i farala ka bɔ a la o Hayidara b'a nɔ na quoi Allahu Akbar i y'a faamuya o y'o ye et puis minnu bɛ karamɔgɔ fɛ en général i bɛna sɔrɔ mɔgɔ min duloki bɔ karamɔgɔ kama i bɛna sɔrɔ n'a fa tun ma kɛ karamɔgɔ fɛ i bɛna sɔrɔ a ba tun kɛra a fɛ Allahu Akbar i y'a faamu ou bien n'u yɛrɛ ba banna na pepewu walima o fa banna na pepewu olu fana de b'a nɔfɛ donc i b'a dɔn k'a fɔ ko in tɛ foyi ye ni ala ko tɛ quoi donc ne ka karamɔgɔ ka tanuni a ka di bɛɛ ye karamɔgɔ k'i ta i tɔgɔ ma k'i fo siga foyi t'a la dɔnnibaa dɔw y'o fɔ olu y'a bi ɲini ala fɛ hali ni san 10 don karamɔgɔ b'olu ta i tɔgɔ ma siɲɛ kelen dɔrɔn k'olu fo
bon ne ta wa ne to da dɔ yɛrɛ non mais ne b'a ɲini aw bɛɛ de fana fɛ ala kana ne kɛ ka dulɔ min ka karamɔgɔ kɔ bila ala sɔnna ma ala tɛ sɔn ma parce que ne b'o bila n kunna ko dulɔ min don jɛ tɛ don kelen ye dɛ ka sɔrɔ karamɔgɔ ma anw dɔn parce que mɔgɔ de la n b'o fɔ karamɔgɔ kanubaga bɛɛ ye n'i bɛ tugu karamɔgɔ kɔ tugu a ko karamɔgɔ yɛrɛ de quoi i ka tugu a kɔ ala ko la i ka tugu a kɔ kira ko la mais i ka tugu a kɔ a yɛrɛ la parce que a yɛrɛ ye tɛ fitiriwale ye o ye tiɲɛ karamɔgɔ tɛ fitiriwale ye dɛ ne dara karamɔgɔ la sen min fɛ i b'a dɔn anw fɛ an bɛ taa an taara tableau fɔlɔ min di karamɔgɔ ma fɔlɔ an ye tableau in dilan 18,000 de mais an mɔgɔ 8 de y'a dilan a wari sɔrɔla cogo min na ala de b'a dɔn a don tableau kelen 18,000 an y'a wari sɔrɔ cogo min na ala de b'a dɔn mais i b'a dɔn ko ne taara Magan n taara karamɔgɔ ka agence de la agence Serif fila ye n ye n tugu kan dogo fɔlɔ i b'a ye n taatɔ la client tɔw bɛ don place min na n taara o de la mais n segintɔ la n nana fɛ VIP la parce que n taatɔ la dugura munna n bɛ fɛ ka fɛn dɔ faamu karamɔgɔ yɛrɛ ka kow kɛcogo la mais n ye min ye a ye n da karamɔgɔ la donc karamɔgɔ ye danayamɔgɔ de ye hɔrɔn don n bɛ se ka min fɔ hɔrɔn don danayamɔgɔ don wa ɲuman fitinin fara a kumaba kan karamɔgɔ ta a t'a dogo donc san dɔ la n hakili b'a la dɔ bɔra Canada Montréal a nana a ye misiw san misi caman ko n ka taa di karamɔgɔ ma an taara n'a ye ka taa di karamɔgɔ ma karamɔgɔ ko ala k'a tigi sara mais a don ne kun miirila la n'an taara c'est à dire karamɔgɔ bɛ na kumaba de fɔ quoi c'est à dire a bɛ nisɔndiya ka kabakoya mais karamɔgɔ ko dɔrɔn ko ala k'a sara mais o kɔfɛ ne taara Mopti ne kumana karamɔgɔ ka radio la yen musokɔrɔba dɔ bɛ yen a ye 100 bɔ ka di ne ma ko ne taara ko ne ka taa di karamɔgɔ ma ko karamɔgɔ ka duwawu k'ale Ustaz ne nana n'o 100 ye a kɛra komi i ye miliyari de di karamɔgɔ ma ne ye karamɔgɔ dɔn o sen fɛ a ti ɲuman bonya ɲuman ti bonya ma k'a fɔ k'a bɛ dépasser a ta fitinin fana ti dɔgɔya ma k'a fɔ k'a bɛ jɔ o la voilà dɔw bɛ duwawu k'an ye ala k'an sa a nɔfɛ amin voilà inchallah Cherif ka ni ala sɔnna ma an dalen b'a la o bɛ kɛ parce que mɔgɔninfin yɛrɛ de yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma na karamɔgɔ mɔgɔ caman de bɛ yen mɔgɔw ɲɛna u bɛ min fɔ karamɔgɔ yɛrɛ ɲɛna a bɛ min fɔ ani u yɛrɛ ŋaniya ani u bɛ cogo min o caman ba de bɛ yen an yɛrɛ b'o dɔn mais an b'a seereya e kɔni ta kɔni a ma se fɔ ma a ma se fɔ ma parce que ko dogo kɛnɛkan ko de don an ka mini dɔrɔn kɔnɔna tɛ mini wɛrɛw bɛ yen min ni si tɛ kelen a bɛ sango san radio farali ɲɔgɔn kan ka se ka baara min kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara min kɛ n'o de ye ka radio baara ka taa se yɛrɛ a bɛ ɲumanya minnu kɛ karamɔgɔ tɔgɔ la o la an b'a dɔn k'a fɔ fɛn min de don mɔgɔninfin ye yɛrɛ dɔrɔn de ya an bɛ dugawu de kɛ sisan ala ka a fanga se baara ninnu mana k'a fɛn o fɛn ala ka a fanga se o kɔnɔna na o tɛ Alifa a fɔ cogo min kɔni karamɔgɔ ko et puis an fitinin don an b'a kisaw mɛn fɔ an yɛrɛ nana don a kow kɔnɔ sisan i bɛ réalité caman ye a la minnu yɛrɛ da tɛ se ka minnu langali ka ban wallahi n'i ma gɛrɛ a la ka don a ko kɔnɔ i tɛ se ka foyi faamu a la
a fɔ cogo min vraiment a maliyɛnw yɛrɛ an t'a dɔn kosɛbɛ an ka mɔgɔ minnu bɛ Côte d'Ivoire la minnu wolola Côte d'Ivoire la dɔgɔnɔw minnu bɛ Côte d'Ivoire la olu b'a dɔn ala la anw yɛrɛ an sɔrɔ denmisɛnnin an bɛ karamɔgɔ fo kosɛbɛ kosɛbɛ karamɔgɔ ye nɔbɔ bila an ka diɲɛnatigɛ la surtout an du denmisɛnninw an bɛ karamɔgɔ fo dan tɛ foli min na an bɛ ala de deli hali sisan ala ka sini kɛnɛya di Seyidi Sherif Ousmane Madani Haidara ma an b'a dɔn k'a fɔ ko n'a ye si sɔrɔ a mago bɛ min na k'a tɔ dilan a bɛɛ lajɛlen bɛ dafa anw mana taa yɔrɔ o yɔrɔ anw bɛ waso n'an karamɔgɔ ye o ye wajibu de ye ni karamɔgɔ ɲuman n'a b'i bolo i bɛ waso n'a ye puis fana karamɔgɔ min sɔnna a ka bonya kɔnɔ a ka karama kɔnɔ ka sin ka karamɔgɔ bɛɛ fana niyɔrɔji sigi karamɔgɔ de y'o kɛ i b'a ye karamɔgɔ ka jamiya n'o ye Jamiyatul Ansar Din mɔgɔ suguya bɛɛ b'a la mais i bɛ taa sɔrɔ ansar kɔnɔna na fɛn dɔw bɛ toléré o ye karamɔgɔ ka hakilina de mais a ka dogo i k'a ye fan wɛrɛ fɛ ni ansar kɔnɔna tɛ o ye jumɛn ye a dɔ ye ansar kɔnɔ sunamɔgɔ bɛ yen tijaniya bɛ yen kadiriya bɛ yen wahabiya bɛ yen nin bɛɛ bɛ ansar kɔnɔ mais i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais taabolo kɛlɛ tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔnɔna na a y'o de fɔ tuma dɔ la nin yɔrɔ ninnu dɔw la ansar ka t'i jɔ k'a fɔ ko ale ansar ye ni min kɔlɔsi a ye sigiyɔrɔ a tɛ dimi o caman de bɛ yen karamɔgɔ ye mɔgɔ min ye a ka ca ala fɛ ni i y'a dɔn i bɛ lafiya wa i b'a kanu a bɛ ka baara min kɛ i seko ye min ye i ka se k'o k'a la o de ɲɔgɔn ka bon hakili la Sherifkɛ mago tun b'o de walawala la ka o ɲɛfɔ o kuma kɔnɔ Sherifkɛ an ka waati bɛ ka sɛnsɛn ka se nin bɛɛ kɔfɛ i bɛ se ka résumé jumɛn kɛ an ye Haidara ko in na walasa hali sisan faamuyaw ka se ka sɔrɔ Sherifkɛ la ani a ka laɲini ye min ye mɔgɔw ka se k'a faamu. Bon, i b'a dɔn diinɛ problème ye min ye karamɔgɔ yɛrɛ ka laɲini ye min ye mɔgɔ caman bɛ yen o tɛ fɛn dɔ faamu a la karamɔgɔ bɛ fɛ diɲɛ yɛrɛ la an ka balo ka sa hɛrɛ la an yɛrɛ dama kana kɛ ɲɔgɔn kan an kana ɲɔgɔn kɛlɛ an kana don ɲɔgɔn gasi la o de ye karamɔgɔ yɛrɛ ka miirina ye voilà mais problème min ye karamɔgɔ yɛrɛ de i b'a fɔ ala ka lajarabi dɔ fana de y'o ye n'a ye mɔgɔ mɔgɔ ta k'a sankɔrɔta i bɛna sɔrɔ en général o caman bɛ bila la o ye tiɲɛ karamɔgɔ bɛ tɔɔrɔ fɛn o fɛn na o ye mɔgɔ yɛrɛ nɔfɛ mɔgɔ yɛrɛ karamɔgɔ b'o tɔɔrɔ de la karamɔgɔ bɛ lagosi fɛn o fɛn na o ye mɔgɔ wɛrɛw ka hakɛ ɲini ni lagosi karamɔgɔ b'o de la sinon mɔgɔ tɛ mɔgɔ min bi fɛn ɲini mɔgɔ fɛ a y'o fɔ ko b'a la karamɔgɔ tɛ fɛn ɲini mɔgɔ fɛ mais karamɔgɔ bɛ mɔgɔ ka ɲuman dɔn fo lahara wallahi ala ye ne se de ne b'a dɔn ne bɔra Magan ka na hijidenw bɛɛ bɛ taa karamɔgɔ fɛ yen mais komi jama de nana ne yɛrɛ fana kunbɛn et puis ne ko ye layidu dɔ ta k'a fɔ layidu kɔnɔna na ni n nana dɔrɔn n bɛ se n fa kaburu la n fa kaburu dun bɛ fɔ Kulikoro donc anw nana sufɛ an tilen ka taa Kulikoro hiji bɛɛ bannen kɔfɛ ne nana karamɔgɔ fɛ yen an ye ɲɔgɔn sɔrɔ don ɲuman na karamɔgɔ ko Sherifkɛ ne ko n ko han k'i bɛ ko o ko la ne nɔfɛ n b'a bɛɛ kalama mais o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ t'a dɔn ko karamɔgɔ bɛ ne dɔn yɛrɛ n bɛ fɛ k'a f'i ye fitiri wale de tɛ fitiri wale tɛ mais karamɔgɔ k'i tanu bamananw ka kuma don ko naloma n'a kunkolo bɛ ka funu a bɛ k'a ɲɛna de ko a bɛ ka bonya de dɔ bɛ ka fara kunkolo bonya kan très bien c'est à dire karamɔgɔ ka tanu ni ye kunko de ye quoi Musa Jalo o ye tiɲɛ ni mɔgɔ min ka kegun ni karamɔgɔ y'i tanu kunko don quoi billahi kunko don Allahu Akbar parce que ko yɔrɔ dɔw bɛ yen e tɛ se ka taa yen bilen o e tɛ se ka ye ko dɔw la bilen o donc o ye kunkoba dɔ de ye quoi
donc karamɔgɔ k'i tanu a ka di bɛɛ ye dɛ alhamdulillah a ka di bɛɛ ye mais kungo don o ye tiɲɛ ko fɔ mɔgɔw ye fɔlɔ wa fɛn o fɛn ye karamɔgɔ janfa fana an ma taa kɔkɔ an ma taa bakɔ a bɛɛ laban cogo yira a bɛɛ laban cogo yira a labana ɲuman na walima juguman na u yɛrɛ b'o dɔn mais ala ye se de ye don la n taara fɔ karamɔgɔ yɛrɛ ye n ko karamɔgɔ i nɔfɛ mɔgɔw bɛɛ t'i ɲi ye dɛ ne ye dɔ ye a bɛ kasi karamɔgɔ nɔfɛ parce que alhamdulillah bi ne bɛ moriya sira kan o ye n fasiya de ye n wolola k'a sɔrɔ n fa tɛ foyi la n'o tɛ mais yan'o ka kɛ ne bɛ micro de minɛ ka taa jɔ mɔgɔw da la k'u ka kumakanw ta animateur journaliste télé so bɛ dayɛlɛ wagati mun na o y'a sɔrɔ anw b'o baaraw la an kun bɛna bu yan nɔfɛ yan kelen de kun bɛ kɛ télé so in na yan mais i b'a dɔn an kun bɛ taa dɔw fɛ yen kɛnɛ kan u bɛ kasi karamɔgɔ nɔfɛ mais bilahi n'an taara sigi baro la baro gansan na u bɛ min fɔ karamɔgɔ ma n'i tulo donna a la i tɛ da la wallahi walima o tɛ karamɔgɔ denw fɛ c'est pour cela n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ don dɔ la k'an to Côte d'Ivoire n ko ne bɛ fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ Cherif Ahmed Tidiane Aidara ye parce que Aidara viselen tɛ bi quoi c'est lui seul qui est visé parce que n'an dɛsɛra fa la an ka ko sɛ bɛɛ kɛ ka denw kun kari ɲɔgɔn na ka denw ka ko ban o de bɛ sen na o donc an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn u k'a dɔn c'est-à-dire denw yɛrɛ k'a dɔn fɔlɔ ko mɔgɔ si tɛ se ka k'u fɛ ka tɛmɛ u yɛrɛ kan quoi denw k'o dɔn k'a fɔ mɔgɔ si tɛ se ka kɛ u fɛ ka tɛmɛ olu yɛrɛ kan denw k'a dɔn u fa tun ye kelen de ye denkɛ kelen a ye diɲɛ bɛɛ minɛ mais olu ye maa joli ye alhamdulillah olu kan ka fɛn minɛ min tɛ diɲɛ ye mais ni juguw sera ka don denw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛni kɛra dɛ tiɲɛni kɛra dɛ donc min f'u ɲɛna mɔgɔ si bɛɛ bɛ boli an bɛ karamɔgɔ fɛ an b'a ka denbaya fɛ o ye tiɲɛ ye dɔw b'a fɛ a ni yɛrɛ la dɔw b'a a fɛ o ni yɛrɛ la mais bɛɛ tɛ karamɔgɔ denw kanuba ye bɛɛ tɛ karamɔgɔ yɛrɛ kanuba ye mais jama bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ tɛ se ka kɛ u fɛ ka tɛmɛ u yɛrɛ kan cɛman fara musoman kan Allahu Akbar u yɛrɛ damaw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ foyi t'o bɔ quoi anw bɛɛ tɔw bɛɛ ye nafigi de ye Allahu Akbar parce que kabini sisan i ɲɛ b'a la o tɔnw bɛ fan bɛɛ fɛ teriw bɛ fan bɛɛ fɛ karisa ka karisa bɛ fan bɛɛ fɛ bɛɛ bɛ dɔ filmé ka bila kɛrɛfɛ bon anw bɛɛ de ye nafigi kelenw ye quoi mɔgɔ k'a faamu dɛ an bɛɛ y'o fana de ye quoi parce que don dɔ bi kɛ bɛɛ bɛna fɔ k'u bɛ n'i ka parti ta mais jɔn de bɛ se k'o ban o ye denw yɛrɛ ye quoi n y'a fɔ karamɔgɔ yɛrɛ ye wa karamɔgɔ yɛrɛ min ye kabakoya la a b'a dɔn i t'a fɛ a b'a dɔn i t'a ka ko la a b'i mara o kan ka tila ka hɛrɛ k'i ye o kan o ye n kabakoya ka ko la quoi mais ne bɛ min fɔ dɔrɔn kuma kuncɛ kuma la karamɔgɔ ka denbaya a n'a ka denbaya Ala k'u tanga karamɔgɔ ma se ka se yɔrɔ min denw ka se yen denw k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ ka nin kuma fɔ a tɛ komi n sigalen don fɛn dɔ la u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ n b'a dɔn foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ mais bana kunbɛ ka fisa bana furakɛ ye u ka da la k'a fɔ anw yaalala dɔnnibaa caman de fɛ yen ne yɛrɛ gɛnna ka bɔ arajo dɔ la nin quartier kelen na an filɛ Moribabugu yɔrɔ min na ne gɛnna ka bɔ arajo dɔ la yan ko Haidara de kama Allahu Akbar ka kan to émission na en pleine émission k'a tigɛ ka tila k'a fɔ bɔn n ka arajo la ne ka zikiri tɛ jouer karamɔgɔ ka arajo la e de bɛna karamɔgɔ tanu ne fɛ yan donc n'i tɛ karamɔgɔ ka tɔgɔ bila n ka arajo bila nin quartier kelen na a kɛra yan a tɛ tɛmɛ o kan
donc mɔgɔ caman ka ko bɛ se ka fɔ anw ye cogo dɔ la mais c'est à dire a ti bali anw na quoi a ti bali an na an ye sira caman ye mais ne ye fɛn dɔ ye n delila k'a fɔ n bɛ segin a kan n'o ye b'o kɛ ka n ka kuma kuncɛ quoi n'o ye Fancini Hayidara ye Ala ka hinɛ a la don dɔ la ne sogora la don Fancini nana diminenba ne ko fa n k'a kɛra cogo di a ko n bɛ taa n fa fɛ yen ne ko n'i taara ta n k'a ma i b'a dɔn i ka ko ka bɔ i fa ma cogo min na n'i taara i fa tɛna sɔn i ka segin bilen dɛ i yɛrɛ a fɔra k'i fatura ne kumana a fɛ tan yɛrɛ de a ko n ma ko mais Serifukɛ u bɛ fɛ ka n fa ka diinɛ tiɲɛ e mun ye n fa nɔfɛ mais o tɛ n fa fɛ wa ne ko n ko fa n ko jɔn ni jɔn don an bɛ sunkaloba in bonya na n bɛ n kale kura ane na fa y'u yira ne la kelen Allahu akbar mais billahi a ye minnu yira ne na a dɔw bɛ n b'u dɔn a dɔw tɛ n t'u dɔn mais n bɛ minnu dɔn caman buruna Allahu akbar Ala k'u tɔ burun Ayisa dɔw b'a la o ma burun n b'u ye ne n'u bɛ ɲɔgɔn ye k'a fɔ k'a jɛ ne tɛ Amusari ye o ne ye karamɔgɔ kanubaga de ye ne bɛ karamɔgɔ de la a n'a ka denbaya sinon n tɛ Amusari ye dɛ ne ma deli ka don Amusari comité fosi la mais karamɔgɔ kanu dulonnen tɛ Amusari dɔrɔn na karamɔgɔ kanubagaw bɛ yen minnu yɛrɛ tɛ silamɛya diinɛ na ka duwawu kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya halisa wagati sera ka duwawu k'u ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Ala k'u fanga se Ala k'u fanga se Serifu n'a dɔgɔninw Ala k'u fanga se voilà Ala ka duwawu minɛ inshallah Serifukɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'i barikada ka bɔ yɛrɛ ka na an ka welekan jaabi nin jamukan in kɛnɛ ka hadisul iftar o ye fɛn belebele an ma i ye bilasiralikan minnu fɔ ani i ye ladili minnu fɔ hali sisan an bɛ duwawu de kɛ Ala k'an tulo kɛ tulo kunnadi ye k'u minɛ ka barika di a ye wa i yɛrɛ kun alhamdulilayi an kɔni mago bɛ i ka ayiwa fayida kɔni a nasi n'a sɛbɛn caman di an ma alhamdulilayi moriya sira kan bi o ɲɛ bɛ ni duwawu ni barika ye hali sisan Ala ka dayɛlɛw kɛ kiliyan minnu kɛlen don ka jigi da i kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan hali sisan u ka haju Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Ala ka sababu ɲuman Serifukɛ kanu n'o bɛ diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ la diɲɛ maa ɲɛnama bɛɛ b'i fɛ o la an b'i fɛ nka fɛn belebeleba o y'a Seydi Seku Usmane Madani Hayidara wa fana i ye mɔgɔ mɔgɔ fana kanu i fana y'u kanu ni o sira de y'a Seydi Seku Usmane Madani Hayidara o kanu Ala k'an sabati o kan fo ka taa saya se a ma an bɛ duwawu kɛ Ala k'a ɲɛ min la i Hayidara an bɛ segin k'a fɔ i Hayidara o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka na fɛn min ye bi su in na nafila an b'o di yanni an ka nɛgɛjuru siraw labila yan'o cɛ an bɛ taa sugu la ka na fɔlɔ ni Ala sɔnn'a ma ka sira di Serifukɛ ma inshallah. te alkaba te wulate te min ɲɔgɔn manja te min daro ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nukɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaba ye k'o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲamuɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alkaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alkaba tew la sɛgasi don don a bɛ sɔrɔ jamana in suguw bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alkaba tew la kalite ko da don ka
katikaw ye bani dencɛ wele tuguni u ka sungalo sigi tako filanan na a seydi serif ahmed tijan haidara kati ville sous section ɲama fasige dumbiya n'a ka jamakulu de ni wajulu kɛnɛ in labɛn katikaw ye kokura ko ni ala ma basi kɛ dɔgɔkun a seydi serif ahmed tijan haidara bena wajulu kɛnɛ sigi kati ville sous section na nin kɛnɛ in bi ɲɛnamaya juma don février kalo tile 27 san 2026 min bi kɛ kati kɔkɔ tomo na orphelinat kɛrɛfɛ nɛgɛ kaɲa 21 waati 21h an b'a ladɔnniya k'a fɔ komite ba fila de farala ɲɔgɔn kan ni ka nin kɛnɛ in labɛn n'o ye kati kɔkɔ tomo komite ye ani kati atetebugu komite bani dencɛ a seydi serif ahmed tijan haidara bena ta ala ka jɔnw ka lemaniya kurakuraya tuguni n'a ka ŋaniya ɲumanya ye ni serifu kumana a bi don maaw dusukun na sabu ale min bi ka kuma a bi ka bɔ ale yɛrɛ dusukun na o de kama bani dencɛ lamɛnnen don wa ka kumaw bi faamu katikaw don kelen pe jumadon février kalo tile 27 kati orphelinat kɛrɛfɛ wajulu kɛnɛ in bi ɲɛnamaya yen de nɛgɛ kaɲa 21 waati 21h an bɛ filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo ni waati na an y'a fɔ ye cogo min na an bɛna nafilaw di yani an ka taa nɛgɛjuru siraw kan alifa bi nafila ye joko joli bi ustaz bi sunkalo nafila an bɛ sunkalo su 10 na an ye tile 10 na tile 9 na su in na ye su 10 de o hukumu kɔnɔ su in na nafila o ye arakan 4 arakan kelen o kelen i bɛ fatiha kalan siɲɛ 1 ka fori n'o banna i bɛ ayatal kursi kalan siɲɛ 1 i bɛ sɔrɔ ka kul huwallahu ahadun allahu samad i b'o kalan siɲɛ 13 n'o banna tuma min na i bɛ sɔrɔ ka ya latif i b'o wurudi siɲɛ 100 an bɛ segin a kan bi su in na nafila ye arakan 4 arakan kelen o kelen i bɛ fatiha kalan fatiha kɔfɛ i bɛ ayatal kursi kalan siɲɛ 1 n'i tilal'o la i bɛ kul huwallahu kalan siɲɛ 13 n'i tilal'o la n'i ye salamu bila tuma min i bɛ sɔrɔ ka ya latif i b'o wurudi siɲɛ 100 yarabi an bɛ ala deli ni mun y'a kɛ an ka dugawu kɛ ala k'a minɛ an ye o hukumu kɔnɔ an bɛ nɛgɛjuru siraw labila aw ye aw ka se ka don ka foliw kɛ an ni ɲɔgɔn cɛla la mali kɔnɔ mali kɔ kan o la an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli yarabi an ka jamana basigi ni hɛrɛ ala ka o don a kɔnɔ an b'a ɲini aw fɛ n'aw bɛ weleli la aw ka se k'aw sɔbɔ tele la ani fana radio aw ka se ka sɔbɔ aw la sabula nin waati in na Sherifila FM bɛ ka jɛmukan in bila direct la don o don wulada fɛ n'o de ye 95.7 an bɛ a lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ mali kɔ kan nɛgɛjuru sira ye 93 91 68 ka taa se 92 n'aw y'o gosi ani an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala ka sɔn inshallah ni kɛnɛ sanuma in kan nin waati in na an bɛ foli lase faransikaw ma an balimakɛ Kande Dukure an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a fɔ faransi fɛn min ye Aïssata Sise a fana bɛ faransi an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ye jɛmukan in kanubaga ye an bɛ taa Centrafrique fɛn min ye an balimakɛ Senpara an bɛ Senpara fɔ ka waleɲuman dɔn nin waati in na a bɛ Centrafrique an bɛ dugawu k'a ye kalo ala ka a tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔ k'an ka fɛn parrain fo san bɛ se k'o de fɔ cogo min na parce que Musafa Sila san o san ale de bɛ sunkalo misi di an ma san o san a bɛ san caman bɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye sisan Musafa Sila yan fɔ Congo Kinshasa an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an ka dɔgɔnɔkɛ n'o ye Maliki Tuseke ale fana san o san a bɛna sokoro di an ma dɔgɔnɔw a y'a fɔ Maliki k'an m'a ye fɔlɔ dɛ Maliki Tuseke ci la sa ma i balimakɛ an m'a ye fɔlɔ a bɛ sira la k'a Tuseke a bɛ misi ani sokoro di an ma san o san a bɛn'o di Sherifila la a y'a kɛ salo la sisan an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka dɔgɔnɔw bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la waati in na maa caman bɛ dɛmɛw ta ka ɲɛsin an ma an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ kalo ala ka a tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛn'o ta salamu aleykum salamu aleykum ayiwa ale ka nɛgɛjuru sira tɛ ka se ka a sɔrɔ an y'a fɔ aw ye nɛgɛjuru sira de filɛ nin ye nin waati in na dɔ bɛ yen nɔ an b'o ta fɔlɔ salamu aleykum assalamu aleykum ayiwa an bɛ segin nɛgɛjuru sira kan 93 91 60 92 dɔ bɛ yen nɔ an bɛ n'o ta salamu aleykum ne ba ye tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ min
an tultila ka ɲɛ salamu wa alaikum salam anke a bɛ di ani baara i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Umar Kuranso ka bɔ Ɲɔri Madu Konate ka bɔ Ɲɔri Umar Kuranso basi t'i la Konate baara si t'an na ko alhamdulillah a b'a kan aw don an bɛ Ala tanu tiɲɛ na aw ka émission ka d'an ye koyi a ka d'aw ye kosɛbɛ yɛrɛ kosɛbɛ tiɲɛ na aw fana aw ka d'an ye kosɛbɛ an yi si k'a lajɛ Allahu akbar an b'an ka karamɔgɔ yɛrɛ fɔ Seydou Serifu Usumani Madani Hayidara Zamzamiyu an b'a fɔ kosɛbɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnna a ma an bɛ Ali Bubakari Hayidara fana fo i kɛrɛfɛ Serifukɛ an b'a fo an b'a fɔ kosɛbɛ a ka karamɔgɔ tan ni Ala sɔnna a ma Ala ka sinaya amin i ni baraji an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn ni waati in na ka foli lase Sherifila FM a lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna o lamɛn salamu alaikum a bɛ cogo di baasi t'i la wa alaikum salam tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ Fatumata Dukure i bɛ k'an wele ka bɔ min an bɛ karamɔgɔ fo ka tila ka Serifukɛ yɛrɛ fo k'a ni ce a ka waleɲumandɔnw na ni Ala sɔnna a ma kɛnɛya di ani karamɔgɔ yɛrɛ ma amin ka fɛɛrɛ kɛ karamɔgɔ kanubaga bɛɛ amin ka se ka hami kunkolo bonya n'a lahɔrɔnya amin n yɛrɛ mɔkɛ lafiya ni Ala sɔnna a ma an minnu bɛ baara in na Ala ka hɛrɛ k'aw yɛrɛ ya Rabbi Ala ka an dɛmɛ aw la an ka foli inshallah a diyara n ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ kalo in Ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na nin waati in na an bɛ foli ta ka se Côte d'Ivoire an ka président international président d'honneur n'o ye Adama Sako ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn nin waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu alaikum Waalaikum salam Jalo a bɛ cogo di tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Yusuf Togo ka bɔ Turela Yusuf Togo i bɛ k'an wele ka bɔ min Turela a bɛ di baasi t'i la alhamdulillah an bɛ Ala fo alhamdulillah kuma b'i bolo émission taabolo ka ɲi Ala k'a bolo mɛn ka baara la amin Ala ka sini kɛnɛ laban ko ɲuman d'an bɛɛ ma amin i bɛ n ka foli fɔ i ka Serifukɛ min b'i kɛrɛfɛ nin a ye kuma dɔ fɔ tiɲɛ yɛrɛ la kuma ye tiɲɛ yɛrɛ de ye Ala kana nasigi don karamɔgɔ denw ni ɲɔgɔn cɛ amin Ala ka laban ko ɲuman d'o bɛɛ ma amin a ka foli de don amin Serifukɛ Mafa Hayidara ni Ala sɔnna a ma a b'a mɛn merci beaucoup an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka Turela bɛɛ fo nin waati in na i tɔgɔya la ka dugawu kɛ kalo in Ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum baasi t'i la kɔni i bɛ se ka i mabɔ i ka radio la kana a kɔnɔ f'i ka lamɛnni kɛ ka kuma an fɛ a bɛ temps ta i bɛ se ka jɛ radio kɔ ka kuma i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min an bɛ hakɛto dafalen ɲini an balimakɛ fɛ ni n'aw y'an sɔrɔ dɔrɔn aw bɛ se ka radio datugu ani an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna o ta salamu alaikum tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min ka bɔ Kati e yɛrɛ tɔgɔ Seku Tarawele Kati Hɛrɛmakɔnɔ Bɛrɛma Seku baasi t'i la baasi alhamdulillah Jalo Katikaw baasi foyi tɛ Katikaw la Hɛrɛmakɔnɔkaw bɛ u bɛɛ ka kɛnɛ alhamdulillah bisimila Seku kuma b'i bolo kuma b'i bolo Jalo aw ni nisɔndiya ni Ala wele ni Ala tanu ni Ala barikada de Serifukɛ kunbɛn ni Ala sɔnna sini dimanche Serifukɛ b'an fɛ yan ko référendum terrain na an bɛ Ala fɔ Ala k'a ɲuman na kana sɔrɔ hɛrɛ la amin an y'an karamɔgɔw kalifa Ala ma Ala ma ka kalifa bɛɛ fo amin karamɔgɔ
karamɔgɔba n'a ka dunya o jugu bɛ yɔrɔ yɔrɔ ala k'o jugu di dunya kɔnɔ o ɲɛ tɛ mun na amin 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 o kanubaga n'u dɛmɛbaga bɛ yɔrɔ yɔrɔ ala m'o kɔrɔta la ala k'o wasa amin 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 sunkaliba in katikaw y'a tourné daminɛ hɛrɛ la ala k'a kuncɛ ko ɲuman yira n na amin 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 tourné mako bɛ musaka la ala k'a se d'a ma amin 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 karamɔgɔba bɛ dugawu min kɛ an ka sɛgɛsɛn n'an ka sɛgɛsɛn n'an ka an tari bɛɛ ala k'a dugawu jaabi amin ya rabbal alamin amin a yɛrɛ min bɛ ɲɛfɛ yarabi ala k'o dɛmɛ amin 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 ne kasi wasa yarabi ala k'o ne ka dunuya wasa amin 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 ne sirifu wasa ala k'o ne ka dunuya wasa amin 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 sɛgɛsɛn bɛ kasi ala ma jidi la ala ma wasa la amin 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 sɛgɛsɛn bɛ kasi ala ma jidi la ala ma wasa la amin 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 bala a yɛrɛ bɛ dugawu sanba ma ko ala ka sesiri d'an ma dɛmɛ sange la amin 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 an b'i fɔ yɛrɛ yɛrɛ dɛ walahi ne kasi wasa Traoré an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn k'i ka komite mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kun ye Kati hɛrɛma kɔnɔ komite Ansardine président ye Seku Traoré an b'a n'a ka karamɔgɔ fo ne ye docteur Kalifa professeur Kalifa Kulubali ka hɛrɛma kɔnɔ komite maa bɛɛ lajɛlen fo u tɔgɔ la nin waati in na ka ala deli kalo ye ala k'a tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min i tɛ lamɛnni jɔ walasa an ka se ka kuma ayiwa an bɛ hakɛto ɲini aw fɛ aw kana lamɛnni kɛ k'a fɔ aw bɛ segin ka kuma sinon a bɛ janja kosɛbɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum allo assalamu alaikum waaleykum salaam tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min awɔ ngalamajan kɔrɔ ɲɔnɔ i tɔgɔ Yarel Faruta Yarel Faruta Bugader Faruta basi t'i la Bugader an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn tiɲɛna kuma ɲɛna yɛrɛ de k'an karamɔgɔ bɛɛ an karamɔgɔba yɛrɛ n'o y'a siri Usmani Madani Haidara ye ya bani jaa ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'a di an n'a ma amin ya rabbal alamin n ka jamana ala ka suma ɲɛna amin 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 o de bɛ ne bolo amin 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 i ni baraji Faruta an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka dugawu kɛlen bɛɛ lajɛlen minɛ nɛgɛjuru sira dɔ b'a la nin waati in na an bɛna ale ta salamu alaikum waaleykum salaam tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Ismaila Jara de bɛ Sede la Ismail Jara i bɛ k'an wele ka bɔ min Ismaila Jara Sede la CB na Sede la o bɛ fan jumɛn fɛ a bɛ Nbɛsɛba fɛ basi t'i la kɔni basi foyi t'an na bisimila kuma b'i bolo kuma ye o bɛ Sirifika fɛ a bɛ yen sɔn a bɛ an b'a balimakɛ fo ka waleɲuman dɔn nɛgɛjuru sira tigɛ la assalamu alaikum allo ayiwa aw donnen don aw t'a kalama assalamu alaikum ayiwa an bɛ hakɛto ɲini welelikɛlaw fɛ nin waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta assalamu alaikum a bɛ cogo di assalamu alaikum ayiwa ale fana ka nɛgɛjuru sira tɛ ka sɔn an bɛ foli ni waleɲuman dɔn se a ma nin waati in na y'a fɔ an bɛ Bayini Senpara fo y'an fo Afrique centrale a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum assalamu alaikum tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ Jɛnɛba Tesuke ka bɔ Ɲoro basi t'i la Jɛnɛba bisimila a bɛ sunkalo kan a bɛ sun kan bisimila kuma b'i bolo awɔ an siri fila bɛɛ lajɛlen fo an b'a karamɔgɔ yɛrɛ fo Usmani Madani Haidara ya bani ne Fatima yɛrɛ fo Maliki Tesuke ni ala sɔnna ma inshallah inshallah a diyara n ye
ani baraje ama fo ka wala man do ka welilla ka do ke ala ka kalo time hera kono ne jursa de flene au ka tele sans faire la ni awas go shidro ana be nyon soro do ne jursa assalamu alaikum assalamu alaikum aywa ambe hakato nyini weleli kala fa hay sisa abe weleli la bo sobo telephone na doni do ne jursa assalamu alaikum wa alaikum salam to wani jamu be kan wele ka bomi assalamu alaikum wa alaikum salam to wani jamu be kan wele ka bomi ala ka wala bo kita kita basi tila ko basi ko ken kita ka ko kene basi ko la bismillah kuma bibulo ne la émission na émission ko ta wala tan aywa ambamba make fo ka wala mando ka kita ka u befo ni watina ka do ke kalme alaka atime here ko nana do ben ga juru sala assalamu alaikum to wani jamu be ka wala ka bom aywa ni juru sala konte ka so ambe hakato dafale yini atiki fe abe tlaga sikin ka weleli ke ameta kenya ba ka ofeno ambe maimuna jako fo ya fo kenya ba ka ana kenya ba ana furuche amu fo ko wala mando ka do ke kalo ala ka atimera kono ka yidi mani befo ni watina ka ala dili kalo ala ka atimera kono do bi ko juru sala assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum salam to wani jamu be kan wele ka bom mana sila Sumaila Jara sila Sumaila sila be kan wele ka bomi kabokati sila basi tila basi foti bismillah kuma bi bulo Sumaila sila kuma bi bulo Sumaila kabokati basi foti alhamdulillah ara kullu ara yi do ka de dige o jarani ara kullu la ta ma ta mo ga ya bani ya ala sona ma ba dine la tebilla ala ka me aka me anye amin ni kanada nama amin tamma la minna amin ala ke yara ni ka barala amin sumole madama amin am sagaw no ko amin ne taworo ga yefuma amin Allah batu kelo ndani amin salamu alaikum alaka duwa mu ne ni baraji ame kati befo itogala ni watina ka anga kati section président fo no fasiki dumia kata se Suleiman Dumia Isa Dumia ka karamago fo Imam Mohamed Jara Amadou Diallo numéro 1 kata se famille Moussa Traoré ameni befo kati no ka Ustaz Jara fo ka do ke kalo ala ka atime here kono do ben ga juru sallallahu assalamu alaikum to wani jamu be ka wele ka bom ka foli lase wudul islam cɛba Alpha Diallo anaka jama bɛɛ lajɛlen Bamakɔ yan ri gauche ri droite an b'a karamɔgɔ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo Alpha tɔgɔyala ka wudu international ɲɛmaaba fo Mohamed Lamine Cham yan fo Segu ka Segu bɛɛ fo a tɔgɔyala an tɛ ɲinɛ an ka musokɔrɔba kɔ Mama Laliya Keita an b'a fo Segu ka a waleɲuman dɔn ka Segu Sirifilakaw a duba bɛɛ ka bɛɛ fo ni waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum Waalaikum salam. Abi cogo di basi tila? Anu la jalo. Toro sitila? Alhamdulillah. Burkina. Burkina Faso. Ira tɔgɔ ni jamu? Fofana Sumana. Wala. Basi tila kɔni? Burkina kaw tala an bɛ foli lase Burkina kaw bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na ka président Surakata Salamantaw n'a ka denbaya bɛɛ fo ka Burkina ansaru bɛɛ fo ni waati in na ka Ala deli Ala ka kalo in tɛmɛ yɛrɛ kɔnɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min?
Muhammadu Balo ka bɔ Yelemani. Muhammad Balo ka bɔ Yelemani. Yelemani kaw ka kɛnɛ. Baasi foyi tɛ Yelemani kaw la, an bɛ Ala tanu. Alhamdulillah. Kuma b'i bolo. Bismillah, alhamdulillah, an bɛ Ala fo k'Ala barikada. Émission taabolo kan. O diyara an ye. Vraiment an bɛ ka émission lajɛ. A bɛ faamuya caman di mɔgɔ ma i ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ mɔgɔ bɔ fili la kosɛbɛ. Siga t'a la. Kosɛbɛ n'Ala sɔnna ma. Inshallah. Vraiment an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye. Ni Ala sɔnna ma o kana ka kɛ. Karamɔgɔ a bɛ diinɛ laseli min an bɛ dugawu kɛ yarabi hali bi Ala k'a ɲɛ ka di bɛɛ lajɛlen ma. Amin. Ala ka amin amin amin. Ala k'a mɛn ɲɛfɛ. Amin amin amin. An yɛrɛ minnu ye karamɔgɔ kɔfɛ tigɛla ye yarabi an bɛ dugawu kɛ Ala k'an fa to layiri kan. Amin amin amin. Ala k'an kɛ ka amin amin taabolo ɲuman Ala k'a kɛ ka amin amin amin. Ala k'o duwawu minɛ. Ala fɛ k'a ɲɛ Ala bolo yarabi ni sɛnɛya ni laban ko ɲɛ Ala k'o di aw ma. Amin ya rabbal alamin. Ani alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen. Amin amin amin. Kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka sigi minnu tun bɛ émission yɛrɛ kɔnɔ. Vraiment a ka kuma ninnu a bɛɛ lajɛlen ye wulibali de. A bɛ faamuya di mɔgɔ ma. Siga t'a la. Téléphone mɔgɔ bɛɛ lajɛlen filɛ bi. Ni Ala sɔnna ma o bɛɛ b'a mɛn. Baro bɛɛ lajɛlen ka saya faamuyali bɛɛ lajɛlen. Ni Ala sɔnna ma. I ni baraji. An bɛ fɔ ka Yelemani bɛɛ fo i tɔgɔya la nin waati in na ka tila ka ladɔnniya k'a fɔ an ka maa laban an minnu ta ka se ka tɛmɛ ni baara tɔw ye. Dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Tɔgɔ ni jamu bɛ k'a wele ka bɔ. Kajulukaw ka kɛnɛ. Bismillah kuma b'i bolo. Ayiwa a ka nɛgɛjuru sira kɔni an tulo t'a la an bɛ hakɛto ɲini a fɛ. An bɛ hakɛto ɲini welelikɛla bɛɛ lajɛlen fɛ waati min kun taara nɛgɛjuru sira la waati dafara mun y'an sɔrɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn caman de bɛ mun m'a sɔrɔ k'a don an b'u fo k'u waleɲuman dɔn dugu caman an tɛ se k'a ye dugu kelen yɛrɛ fɔ nka an bɛ dugawu kɛ a ŋaniya bɛɛ ye kelen ye Ala ka dɔ fara hɛrɛ kan Ala ka hɛrɛw jidi ya rabbal alamin Ala k'o kɛ ciba bonya kɔsɔn sali ala Muhammad wa alihi o hukumu kɔnɔ Alpha i bɛ segin fɛn min ye nafila ye o y'a ɲini an fɛ k'an ka to ka segin nafilaw kan walasa an balaka minnu bɛ gabuguda la n'u bolo ka fili kɛ bisu in na nafila ye jumɛn ye bisu in na nafila an ko o ye arakan 4 ye arakan fɔlɔ i bɛ fatiha kalan ka taa fori n'o banna i bɛ ayatul kursi kalan siɲɛ 1 n'o banna tuma min i bɛ kul huwallahu ahadu allahu samad ka taa bila a laban na i b'o kalan siɲɛ 13 i b'i sigi ka salamu bilalen kɔfɛ i bɛ min wurudi kɔlɔsi ɲɛ 1 ya latifu la i bɛ kɔlɔsi ɲɛ 1 ya latif i b'o wurudi siɲɛ 100 ni Ala sɔnna n'an y'a kɛ latifu masa k'a minɛ an ye ya rabbal alamin a k'an ka ko bɛɛ nɔgɔya o la nin nafila de dilen aw ma bisu in na sunkalo kalo ale tile 10 su bɛɛ ka i jija ka nafila in sali fasamatiya ni baraji caman de fɔra a la Ala ka a bɛɛ kɛ an ye an kana ɲinɛ an ka jamana kɔ an kana ɲinɛ an ka sababu ɲumanw n'an karamɔgɔw kɔ an ka dugawu kɛ ni bɛɛ lajɛlen ye o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka na kɛnɛya ko nasira la dɔgɔtɔrɔ ko dɔgɔtɔrɔ ye min fɔ bi an ka dɔgɔtɔrɔ ko o bɛ sunti kan kuma daminɛ kuma kun yɛlɛlen don nka kuma ka bɛ ka jigin dɛ mun de bɛ yen a ye sunti kan ayiwa bisimila an ka bi dɔgɔtɔrɔ ko yani an ka don la an b'an ka dɔgɔtɔrɔmuso fo n'o ye Tata Kuje Ture a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri la bi a kɛlen don ka walawalikan ɲɛ fɛn na fɛn min n'a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ an ka jɛ an ka sɔrɔtaw lajɛ ka sɔrɔ ka segin ka na inshallah. Mama fɛn min ni tela man rendez-vous yɛrɛ in jigin han dɔgɔni an tɛ filan ye wa kamantena eba e ta in fura bɛ ne bolo o bɛ cogo di cɛni paga ɲinɛ nin tɛ jumɛn ye tɛ Zeyina i tɛ dɔɔnin k'a la tiɲɛ na Zeyina
Nina ikala ya doni. Hai. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa? Aw ye tezena sugandi nimisa foyi t'a la. Chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can hali ta can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ. Aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka tezena k'aw taama ɲɔgɔn ye. Zena e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa? Tezena de ka to. Ya bɛ galabu kɛnɛya de. Zena. Fuka awole nyundo o minu ngotara falindu shirifla jabaran sura sanga anu wakati au bisimila dokotoro ko jamukan keneka jamukan mi sigira shirifla jabaran sufe kasanga ni sungulu la hora makalo yi wala saka au kuno foni anika au la famnya wale ya mununi ayunta kabara kenai akachala ame anga shundu nogaya kono kasoro amakeni kololoyi anga kenaya uma abe usirakan bi babu se fene nafaka bon ko saba inafo anga jamukan babu se untemenina mina talike jabeti ye sukoro cayali kudai joli sira la ni jabeti te mɔgɔ min na ni ye dumuni kɛ a mana kɛ dumuni na sugu fɛn a kɛra sukoro ma fɛn ye a kɛra dumuni tɔw ye ni y'a du dumuni bɛ jigin ka na furu kɔnɔ furu bɛ dumuni ninnu labaara k'a kɛ ji salasala ye o ji salasala in bɛ bɔ furu la ka na nogo la ni dumuni nana nogo la nogo bɛ na dumuni ninnu labaara a nafamafɛnw ni ka olu sama olu bɛ taa joli sira fɛ n'o y'a vitaminiw ye a n'a nafamafɛn tɔw k'o bila joli sira fɛ nafa tɛ minnu na olu bɛ kɛ banɔgɔtaga ye ni ka bɔ nafamafɛn ninnu donnen joli sira kɔnɔ sukaro de ye farikolo funteni bɔla ye n'o ye farikolo ka carburant ye o carburant mana don joli sira kɔnɔ a bɛ i n'a fɔ i ye carburant don réservoir kɔnɔ carburant kan ka bɔ réservoir kɔnɔ ka taa moteur la walasa bolimafɛn ka se ka baara kɛ n'a ye ni ka boli n'a ye adamadenw fan fɛ n'a nana joli sira kɔnɔ f'a ka bɔ joli sira kɔnɔ ka don faribu kɔnɔ walasa an ka se ka baara kɛ n'a ye an b'an magoɲɛci bɛɛ lajɛlen kɛ nga o baara fɛnɛ tɛ se ka kɛ sukaro tɛ se ka bɔ jeli sira kɔnɔ ka na faribu la fo k'a sɔrɔ insuline o y'a ka baara kɛ o de kan ka kɛ tile ye walasa ka faribu fan bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ sukaro bɛ sɔrɔ ka bɔ jeli sira kɔnɔ ni ka don faribu la o insuline bɛ dilan pankreya fɛ bamanankan na ni dɔw b'a fɔ ko sama nɛnɛ n'a ye dumuni kɛ sama nɛnɛ a bɛ insuline dilan insuline bɛna kɛ tile ye ka faribu fan bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ sukaro min nana joli sira kɔnɔ o bɛ bɔ joli sira kɔnɔ ka don faribu kɔnɔ faribu bɛ sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye an b'a magoɲɛci bɛɛ lajɛlen kɛ n'a ye sabula sukaro o de ye farikolo ka essence ye jabɛti bɛ minnu na i bɛ taa sɔrɔ insuline min n'o bɛ dilan sama nɛnɛ fɛ i bɛ taa sɔrɔ o tɛ dilan bilen walima hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ yen a fanga ka dɔgɔ a tɛ se ka sukaro labaara bilen a tɛ se ka faribu yɔrɔ bɛɛ dayɛlɛ sukaro min kan ka bɔ joli sira la ka don faribu la a caman bɛ to joli sira kɔnɔ o de bɛ wele ko mɔgɔkɔrɔba ka jabɛti n'o ye jabɛti de type 2 ye k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ni nin bana n'a ɲɔgɔnna b'i la i ka kɛnɛyaso matarafa wa i kana sun don i kun fɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɛnɛya tigilamɔgɔw ka yamaruya ye ka d'a kan dɔgɔtɔrɔ dɔrɔn de bɛ se k'o jalatigɛ an ka jamukan nata an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye denmisɛnninw olu fɛnɛ ka jabɛti sɔrɔ cogoyaw la akili la ni aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ bi kunnafoniyaw kan min kun bɛ ka ɲɛfɔ aw ye bi dɔgɔtɔrɔw ko jamukan hukumu kɔnɔna na akili la an bɛɛ lajɛlen bɛna nin kumakan ninnu ta min ka baara kɛ n'a ye walasa an farikolo kɛnɛyaw bɛ se ka sabati ko ɲuman ale ni sun doncogo ɲuman o bɛ se ka nɔgɔya an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye cogoya min na a y'aw hakili to a la ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la nin jamukan in kɔfɛ aw bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ ni o de ye 72 44 56 18 aw ni ce aw ka ɲɛmadali la a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni babu sen wɛrɛ.
tila manga rendez-vous erinji ha ndoni ante fly wa kamantena eba eta fura bene bulu ha o beto di cheni pakaine ni te jumeni te Zina itu don nyala ha chena Zina of nina kala ya doni of aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye tezena sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye da can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka tezena k'aw taama ɲuman ye Zena e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa tezena de ka ya bɛ galabu kɛnɛya de Zena be Allah subhanahu wa ta'ala dili ala ka kɛnɛya di a ma dɔgɔtɔrɔ ye mun fɔ an ka dɔgɔtɔrɔ muso kun bɛ ka kuma jabɛti bana de kan jabɛti bana ye maladie chronique de don maladie chronique dɔgɔtɔrɔkan na o ye bana min n'a donna i farikolo la a bɛ k'i sigiɲɔgɔn ye et puis jabɛti ye suguya fila ye jabɛti type 1 bɛ ani jabɛti type 2 bi an ka dɔgɔtɔrɔmuso kun bɛ ka kuma jabɛti type 2 de kan n'o ye mɔgɔkɔrɔbaw ka jabɛti ye o jabɛti in bɛ sɔrɔ ni fɛn fila de ye o fɔlɔ ye an ka dumunikɛtaw ye filanan ani an ka baarakɛta mɔgɔ min ka baara ye sigi baara ye ni a tɛ wɔsi ni bana in bɛ se k'i sɔrɔ ani mɔgɔ min ka dumuni tulumabaw ye ani sukaromabaw ni bana in bɛ se k'i sɔrɔ o la an kan k'an janto an ka dumunikɛtaw la an kana an ka dumuni sukaro caya kojugu ani a tulu ani an ka to k'an farikolo la ɲɛnajɛ n'o ye sport ye n'o kɛra an bɛ kisi ka bɔ ni bana in ma an ka dɔgɔtɔrɔmuso k'o tugun ko sunkalo kɔnɔna la ko jabɛtitɔw kana na sun don i kunfɛ tentɔ k'u ka kuma u ka dɔgɔtɔrɔw fɛ n'o kɛra k'u bɛ sunkalo kɛ lafiya la n'an ye an ka dɔgɔtɔrɔw lamɛn ka baara kɛ ni u ka ladilikanw ye a ka ca ala fɛ an bɛ lafiya an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. O ye tiɲɛ ye limaniya foyi kana to i ka taa dɔ fara i ka bana kan n'a ma ɲɛ k'i man kɛnɛ i tɛ se kɛnɛyaso la k'i ka dɔgɔtɔrɔ voir a k'a lajɛ n'i bɛ se ka sun i tɛ se ka sun fana ka ca ala fɛ olu b'o dɔn u ka baara de don o la an bɛ ala de deli ala ka kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma an b'an ka dɔgɔtɔrɔmuso fo k'a waleɲuman dɔn n'an bɔra an bɛ sɔrɔ ka na an balimamuso Aminata Tarawele don o don ale bɛ wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ de kɛ walasa ka se ka dumuni dilan cogo ɲuman dɔ ta ka o ɲɛsin an ma o hukumu kɔnɔ bi labɛn min b'a bolo an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. o bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn aw sigiyɔrɔ la a ka rubrique mandi dɔ don bi an bɛ golfu la an ni musoba dɔ don an bɛna kuma d'a ma a yɛrɛ b'a yɛrɛ présenter ne ba i ni tile nse somɔgɔw dun baasi foyi t'an na alhamdulillah ne ye madame Maïga Mariam Wologami ne ye IDINA prestation directrice ye an sigiyɔrɔ bɛnnen don Bakɔ Jikɔrɔ ni golfu ma ne ba i bɛna jumɛn de tobi ou bien i bɛna jumɛn de dilan ka jira an na ne bɛna Madeleine de kɛ sisan ka yira aw la Madeleine o ye gâteau ye dɛ o ye gâteau ye yɔrɔ gâteau min dala ka di a tɛ fila fɔ dɛ ko oui ko anw bɛ démission de kɛ an bɛ taa yɔrɔw la ka bɔ dɔrɔn idilimaniw k'o d'aw ma surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni sunkalo barikama in kɔnɔna na aw ni ne an ka jɛ k'o Madeleine dilan ɲɔgɔn fɛ pour que an ka Madeleine dilan an mago bɛ jɔ sɛfan na an bɛ se nɔnɔ ma sukaro b'o la ani farine ani arôme au choix arôme kɔni y'i ka goût de an bɛna an ta dilan n'o de ye bi n'a ka di ye fana i bɛ se ka namasa fana fara i ta kan namasa fruit yɛrɛ a arôme tɛ dɛ a fruit yɛrɛ i b'a tereke i b'a k'a la o bɛɛ bɛ se ka kɛ Madeleine na pour la réalisation c'est très simple an b'an ka sukaro n'an ka sɛfan ɲagami ɲɔgɔn na n'o yelenna o la sisan an bɛ nɔnɔ k'a la an bɛ beurre k'a la an
b'an ka farine k'a la an b'a lamaga et puis an b'a kɛ moule kɔnɔ ka don four la a baarani bɛɛ filɛ o y'an de ta ye ni furu tɛ mɔgɔ min bolo ni furu t'i bolo i b'a don barama kɔnɔ ni madeleine moule b'i bolo ka ban dɔrɔn fitinin min bɛ se ka don barama bonyani kɔnɔ il y a pas de souci donc i bɛ ji de kɛ barama kɔnɔ k'ale sigi a kan i bɛ bɛlɛ kɛ barama kɔnɔ n'a ka di i bɛ se ka ji k'a la mais n'i ye ji k'a la a bɛ fini o la a couleur tɛ kɛ doré ye a bɛ kɛ jɛman de mais n'i y'a don bɛlɛ la ba bɛlɛ soit goudron bɛlɛ n'i y'o kɛ barama kɔnɔ ka i ka moule sigi a sanfɛ a bɛ doré et puis a bɛ ɲɛ n'i mana a dilan wagati min na dɔrɔn problème foyi t'ala i bɛ se k'a don four la a tɛ foyi tiɲɛ a ye sisan ni an ka madeleine baara bannen tɔ tora dɔrɔn k'a don four la a bɛɛ de filɛ yɔrɔ kɔni excuse tɛ mɔgɔ si bolo kɔni k'a fɔ k'ale tɛ se ka nin kɛ a bɛɛ filɛ a kɛ fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ yan fana a bɛɛ wala a da man gɛlɛn aw kana fɔ jagoya fana ko ni quantité min ta k'a b'o ta dɛ aw jagoyalen tɛ n'a ka d'aw ye n'aw ka du tɛ nin a k'i bɔ a ye dɔɔnin bɔ a la n'aw ka du fana ka bon aw bɛ se ka dɔ fara quantité ninnu kan ni y'a diya ne yɛrɛ a bɛ bugun a bɛ bugun a bɛ bugun dɛ ale bugun ka di a bɛ bugun ka beurre dɔɔnin mɔ a kɔnɔ walasa cogoya min na a kana na nɔrɔ mais ni moule t'i bolo ni moule fɛn fɛn b'i bolo i bɛ se ka ni moule t'i bolo a moule fitinin fana bɛ yen min bonya tɛ nin fana bɔ mais madeleine forme kɔni b'a la a manama fana bɛ yen a bɛɛ tɛ nɛgɛma ye mais n'a sɔrɔ o fana si t'i bolo i bɛ fɛ k'a gâteau ɲɔgɔnna kɛ il y a pas de souci ni minɛni minnu b'i bolo i bɛ se k'a k'o kɔnɔ k'a sigi tu auras le même goût sisan an y'an ka madeleine kɛ poche à douille kɔnɔ ni poche à douille tɛ mɔgɔ min bolo i bɛ se ka le cuillère ta fana k'a k'a kɔnɔ nin baara bɛ nɔgɔya dɔrɔn ni an y'a k'a la donc an bɛna k'an ka moule beurrelen kɔnɔ n'an b'a kɛ an t'a kɛ fo k'a fa k'a dama tɛmɛ parce que n'a donna four la a bɛ funu ni an ka madeleine donnen moule kɔnɔ ka ban an bɛna en fourner pendant 15 minutes mais ni saveur wɛrɛ ka di i bɛ se k'o se k'a k'a la n'a ka di i bɛ se ka chocolat k'a la fana a fana b'a kɛ ni cɛn ye tuguni a bɛ se ka k'a la ni préchauffeli tɛ dɔwɛrɛ ye i bɛ four mɛnɛ yanni k'i ka appareil don a kɔnɔ donc a mɛnɛna sisan a chauffera an filɛ k'an ka appareil don et c'est parti pour 15 minutes mais de préférence a bɛ se ka kɛ cuisson surveillée comme tasuma tɛ kelen ye fɛn tobita kɔni i b'a kɔlɔsi de hali ni minute fɔr'i ye i b'a kɔlɔsi ani an ka madeleine bannen aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ko gɛlɛn tɛ an y'a daminɛ sisan dɔrɔn a tilala a bɛɛ de filɛ nin ye wa min yɛrɛ ka ɲi a musaka man ca a dundala ka di ne yɛrɛ fɛ n ko gɛlɛnba sugu dɔ don ja o tɛ bɛɛ de bɛ se ka n dilan i fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'i ka denmisɛnninw i k'u gɛrɛ i yɛrɛ la k'a dilan a fana b'a to sekɛrɛnin minnu bɛ yen ou bien aw tun bɛ don ɲɔgɔn na gabuda la tiɲɛ yɛrɛ la foli bɛ dɔw ma donc folikan min b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma folikan min bɛ ne bolo o ye k'a fɔ n balimamusow ɲɛna sunkalo hukumu yɛrɛ kɔnɔna la suntigɛyɔrɔ la i mana nin sigi k'o kɛ i mana sun tigɛ ni nin ye vraiment i ka titiri bɛ d'i ma a tɛ mɔgɔ si t'a minɛ i la i ka nin fɛnmisɛnnin ninnu dilan ka sigi a kɔrɔ bani i bɛ n'a fɔ n ɲɛna donc nin de tun b'an bolo ka yira aw la bi n'o ye madeleine ye n y'a dɔn nin ka taa kɔfɛ bɛɛ lajɛlen bɛna madeleine dilan i ka so i ka suntigɛ kɛyɔrɔw la walasa cogoya min na baaraya gundo ye mun ye i ka se k'o lawaleya i fɛ yen nɔ donc nin de tun b'an bolo bi ka yira aw la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ bye. an bɛ an balimamusow ni an baarakɛɲɔgɔn fo ka waleɲuman dɔn Ami Traoré Keita ka dugawu kɛ ala ka a ko bɛɛ nɔgɔya nin plan a ka fisa sunkalo la a ka fisa yɛrɛ de nin kɛ kun ye ni mɔgɔ min tɛ se k'a dilan i ka se k'a dilan gabuda la k'a di ka sundunaw ma walasa u ka se ka sun tigɛ lafiya la cogo min ok an bɛ dugawu kɛ ala ka a ko bɛɛ nɔgɔya o la kunnafoni ala k'a lase aw ma ni ala sɔnna a ma samedi nata o bɛ bɛn fɛn min ye an denw n'o ye wudu denw olu bɛ wajulu min sigi wajulu bilalen don samedi nata ma a bɛ kɛ Bangoni Janginɛbugu la a kɛyɔrɔ kɔrɔ la ka kunnafoniya se bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka bɔ ka se ka bɛn ni a ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ ni ala sɔnna a ma talata tile mana bin n'o ye talata nata o tile mana bin o tɛ bɛn sunkalo kalo tile 15 su ma o bɛ bɛn Imam Hasan
ale ka anniversaire wajulu suma avec bangoni jagne bugu dolanci tere baka imam Hassan an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'ale fɔra an hakili bɛ jigin an ba la n'o ye madame Haidara tanti Halima Dagamayisa an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn dugu mana jɛ 15 heures waati kuranɛkalanw bɛ kɛ suntigɛba bɛ labɛn tanti Halima fɛ san o san o baara ninnu ni Ala ni kira sɔnn'a ma o bɛ kɛ araba wajulu ye tarata tile mana bin suntigɛ baaraw ni kuranɛkalanw o bɛ kɛ araba ni Ala sɔnn'a ma an bɛ dugawu kɛ Ala kan an b'an ba ninnu fo ka jɔn n'u ka cɛsiri la ni nin événement ninnu sera u bɛ wuli k'u jɔ yaasa alakira mɔdenw bɛ se ka dɔn cogo min na alakira ka du bɛ se ka dɔn cogo min na ni Ala sɔnn'a ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o de b'ale don o ye tiɲɛ ye an bɛ dugawu kɛ Ayisa a nafolo Ala kana a ta yɔrɔ lankolonya o kɔfɛ an bɛ Kati Tomo an b'o la sini juma ansardin bolofara min bɛ Katikaw fɛ u bɛ ka tournoi min kɛ ni an karamɔgɔ de ye Seydi Sherif Ahmad Tidiane Haidara sini turu bɛ Kati Tomo la o la an b'a ɲini Kati Tomo maa bɛɛ lajɛlen fɛ Kati Kɔkɔ plateau Kati Kɔkɔ ATT Buku ka taa se Kati Kɔkɔ plaine a maa bɛɛ an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ orphelinat terrain kɛrɛfɛla la ayiwa balontan terrain min bɛ yen nɔ wajulu in bɛ kɛ 21h ni Ala sɔnn'a ma Kati bɛɛ lajɛlen welelen don an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni Ala sɔnn'a ma an tɛ bɔ kuma na n'an b'an ka sponsors fo k'u waleɲuman dɔn an y'a fɔ aw ye k'a fɔ mayonnaise ka di a bɛ kɛ fɛn caman na aw ka hakili to a la nin sunkalo ka don fo ka taa ban f'an k'a dɔn an ka plateau sanfɛ k'a fɔ aw ye mayonnaise san an kanubaga bɛɛ kɔnɔ mayonnaise foyi don da k'a dɔn ni mayonnaise ka di tɛ ka taa se tema ti alkaba u ka min ta ka bɛn o ma ji precia ale ye ji fɛn caman de ɲagaminen b'a la yiriden kɛrɛnkɛrɛnw de don ka to k'a min waati bɛɛ a ka fisa mɔgɔ ma a ka fisa dɛ najini ka di o n'a ɲɔgɔnnaw an bɛ an ka sponsor fo k'a waleɲuman dɔn ale min san o san a bɛna danaya dan kan nin baara ninnu na an bɛ dugawu kɛ kalo in Ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na o la an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na ni Ala ni kira sɔnn'a ma an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan inshallah. Katikaw ye Bani dencɛ wele tuguni u ka sunkalo sigi tako filanan na a Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara Kati ville sous section ɲɛma Fasige Dunbiya n'a ka jamakulu de ni wajulu kɛnɛ in labɛn Katikaw ye kokura ko ni Ala ma basi kɛ dɔgɔkun a Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara bɛna wajulu kɛnɛ sigi Kati ville sous section na nin kɛnɛ in bi ɲɛnamaya jumadon février kalo tile 27 san 2026 min bi kɛ Kati Kɔkɔ Tomo na orphelinat kɛrɛfɛ nɛgɛ kaɲa 21 waati 21h an b'a ladɔnniya k'a fɔ comité ba fila de farala ɲɔgɔn kan ni ka nin kɛnɛ in labɛn n'o ye Kati Kɔkɔ Tomo comité ye ani Kati ATT Bugu comité Bani dencɛ a Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara bɛna taa Ala ka jɔnw ka lemaniya kurakuraya tuguni n'a ka ŋaniya ɲumanya ye ni Serifu kumana a bi don maaw dusukun na sabu ale min bi ka kuma a bi ka bɔ ale yɛrɛ dusukun na o de kama Bani dencɛ lamɛnnen don wa ka kumaw bi faamu Katikaw don kelen pe jumadon février kalo tile 27 Kati orphelinat kɛrɛfɛ wajulu kɛnɛ in bi ɲɛnamaya yen de nɛgɛ kaɲa 21 waati 21h. Besoin de pneus solides pour votre remorque? Ici, qualité rime avec sécurité. Résistant, durable et prêt pour tous les terrains. Voyagez l'esprit tranquille, choisissez la performance. Disponible dès maintenant dans votre boutique. La chaleur ne vous laisse aucun répit? Découvrez nos ventilateurs rechargeables, conçus pour vous offrir fraîcheur et confort à tout moment. Stock important, produits de qualité et disponibilité immédiate. Puissant, silencieux et économique, il vous accompagne partout, à la maison, au bureau ou même en cas de coupure d'électricité. Grâce à leur batterie longue durée, profitez d'heures de ventilation continue sans interruption. Solides, durables et performants, ils sont faits pour résister au temps. Optez pour la qualité. Optez pour le confort au quotidien. Les ventilateurs rechargeables et les pneus sont disponibles en grande quantité chez National Distribution, situé à Yerimadio, en face du stade du 26 mars.
n'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bila an kɔrɔ kɛ walima nafoloko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa. kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ. an bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa. awɔ Coris Bank baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma. yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa. n ka mobiliko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa n'i ka kalanko dun. awɔ k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma. yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakorogerew na wa. jaati Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛ ko t'a la wa siya ko t'a la. Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama. n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la. sunkalo kɔnɔna na an bɛ nisɔndiyalen don ka wagati dimani dɔ. Ramadan Mubarak. Ni sɔgɔma. Nse tanti ça va? Comment ne mɔden don? Esprit t'a la. Alhamdulillah. E bɛ ka relaxi mɔ de di Nura ma. Awɔ. Nura agi tɛmɛn'o kan o. Nura bɛ NI plus de ta. Ne yɛrɛ bɛ yaala n'a ye de. A tɛ bɔ ne ka saki kɔnɔ. Ne de ye seereya relax plus. O y'a siɲɛ fɔlɔ de ye Mali la. Vitamine 21 de b'a la. Namasa b'a la, tamaro b'a la, pomme b'a la, bi b'a la. Denmisɛnninw b'a fɛ cogo mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɛ ten. A kɛ bannen ko abada. Iridielac den dumuni dafalen denbaw ka lafiya kama ka ta den kalo wɔɔrɔ la Iridielac 6 mois ye a kalo 8 Iridielac 8 mois ye ani sisan Iridielac 1+, ka ta den san 1 na ka yɛlɛ. awɔ nin ye fɔlɔfɔlɔ ye Mali la. Iridielac ka céréale 1+ falen don vitamine caman de la minnu nafa ka bon den ka kɛnɛya a n'a ka lamɔ na. Iridielac denbaw bɛɛ jigi don. Iridielac 1+. a nana o lafiyali kan. n'aw bɛ kunnafoni nɔfɛ aw bɛ se ka weleli kɛ 73 91 91 91 la. Iridielac siɲɛ 1 Iridielac waati bɛɛ. Chez Fofi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne. Apportons confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Idia ou sur notre catalogue en ligne. Fofi Industrie, l'équipementier de votre maison. Seiko's Broad.
nationali gadi ni te gadi te nationali gadi farfoni ni kalabu kana ya bobe dema te national Jama je yorola konyo yorola lengunu yorola hali tosigi yorola jama bebe girete minga te national magoro ba mi de musumba mi musumba mi aha te national ni atimi ini kumulo dimi te nwanye ni atimi ini bana mi sente nwanye ni atimi ini farifoni be nwona odela ubafe sipori kala ubafe national ubafe national si ubafe national wajulu kana national nega kera na te warati si to ni for national Soor énergie boisson énergétique kelen min be ni ale nana farikolo funni galabu kɛnɛyali ka taa se aw bɛɛ lajɛlen kama Soor énergie ale boisson ye ni ale mi ko kelen ale be e bila ko caman kɔnɔ ka se ka I hakili k'o fara ɲɔgɔn kan farikolo ka ale fɛnɛ sabati a fɔ Soor énergie ale établissement Mamadou Sembara ale de be a représenter ba Maliba ale kɔnɔna na fɛn min ye Soor énergie a sɔrɔ yɔrɔba o de filɛ yen fɛn min ye Bulukasɔnbugu ale sugu la yɔrɔ kelen pe dumɛ station triangle ale masurunya na walima fɛn min ye Keɲeba région ale kɔnɔna na Keɲeba faraba a b'a ale sɔrɔ yen nɛgɛjurugufe olu filɛ yen 78 45 06 15 walima 70 47 47 87. Championi Edanaya Imashwa Kadatinia Kafarifani Kagaranyaga Fodanaya Afaron Kokele Abedala Bukenea Kibila Bella No Atandu Teuka Championi no Agute Lerika Galobunda Edanaya Oh papa goûter, oh maman goûter, j'ai Johnny goûter, j'ai Aya goûter, c'est comment, Dedanaya championni, papa, Dedanaya, akadi trop, Dedanaya, Dedanaya minafa. Madame, nono sugu jumɛn don? Nono Sahel kanɛti kɛ. So dara fo ka nono Sahel kanɛti tɛ daraka nono dama ye dɛ. A bɛ min waati bɛɛ wa a bɛ kɛ fɛn caman na. A bɛ kɛ dɛgɛ la, a bɛ kɛ sɛri la. N'i sɛgɛnnen nana ka frigo dayɛlɛ ni ka kelen ta k'i kun ja n'a ye i bɛ sin ka lafiya ten. Nafila d'a ma joona. A bɛ baga denmisɛnninw ma fu. N'o tɛ a yɛrɛ b'i kan ja n'a ye kuma bɛɛ saga ni waati. Wa lafiya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ suma bayɛlɛmani de nɔgɔya k'i to a kan wa ayi i kɔnɔ kɔni tɛ ja abada datugulanin ngalo ka bɔ a da la dɔrɔn n'o tɛ ni k'i kun ja n'a ye. Tiɲɛ na nono Sahel kanɛti nin kɛra ne min ji ye sa saga ani waati. Sunkalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ
ni nɔnɔ mixuel ye sunkalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fana b'a la. Nɔnɔ mixuel y'o limanaw dɛmɛ o ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixuel sunkalo kalo damu ye waati bɛɛ. Mixuel, riche et crémeux. Ne tɛ Zara de ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la. A ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya. Ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na ka b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. te alkaba te wula te min ɲɔgɔn manja te min daro ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nukɔrɔla ka minɛ k'a maya ka kɛ ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaba ye o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲamuɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alikaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alikaba te wula sɛgasi don don a bɛ sɔrɔ jamana in suguw bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alikaba te wula kalite ko daa don. Alhamdulillah an bɛ ala tanu ka barikada an bɛ tila ka ala deli ala ka hɛrɛ kɛ ani aw ye sunkalo ye yɛrɛminɛ kalo ye ni waati ninnu sera ni mɔgɔw fɛ ka se ka hakili to dugawu la ka dugawu kɛ jamana ye a n'an yɛrɛ ye ani silamɛ bɛɛ lajɛlen fɔra ko dugawu silahul mu'min minnu kɛ kɛlɛkɛminɛn dugawu de a fana i y'a jateminɛ dugawu fana man gɛlɛn i bɛ se ka to lahaya bɛɛ la ka kɛ wari b'i kungo wari t'i kungo i bɛ se k'a kɛ a dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ seliji t'i la i bɛ to sunɔgɔ la dɔrɔn i bɛ wuli dɔrɔn i bɛ dɔw fana kɛ donc ko nɔgɔnba de don wa fana a fɔra ko kɛlɛkɛminɛn a bɛ mɔgɔ bali ka bɔ ko caman de ma bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jija ka an ka dugawu an sinsin dugawu yɛrɛ de kan. ala ka an ka dugawu kɛlenw minɛ dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin an balakaw ma. Ifazan b'an balakaw bɛɛ lajɛlen fo minnu cɛsirilen don sunkalo kɔnɔna la ne bɛ boli gabudaw la ka tobili kɛ k'a di sundonaw ma an b'u fo k'u barikada inchallah. Farfumni. Ini farfumni betul. Ini mana muni kalaman sini. Artileri ya. Aku saudara. Lama. Memang cama. Anu apa bu? Sila ada sekali cukup mana saja. Ada sekali cukup mana. Ini ada belaga bola lah saja. Gantar masuk. Amu dua. Amu basu ya. Kalau bekanya. Amu dua kuala kami dem. Dua kan jamana ye ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ka basigi don a kɔnɔ ka tila k'a ɲini mɔgɔw fɛ k'u hakili to an ka jamukan ye a produit minnu b'a sanfɛ a tulu a nɔnɔ a mayonnaise a thé a jus a najini k'u hakili to nin bɛɛ lajɛlen na
b'an dɛmɛ ka jɛmukan in Ustaz ɲanjini yɛrɛ ka di kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de. Voilà. A najini ka di. Aw ye tobilikɛla ye n'aw ko k'a ka di o la o b'a yira k'a fɔ k'a ka di an bɛ nin bɛɛ fɔ ka nin bɛɛ waleɲuman dɔn ka tila ka mɔgɔw hakili lajigin ni Ala sɔnna a ma Imamul Hasan alayhi salam a ka wajulu min bɛ labɛn sango san min jɛma jalan bɛ an ba bolo Madame Hayidara tanti Halima Dagamayisa tarata nata de don bɛɛ k'i hakili to a la tarata nata n'o tile binna a wajulu bɛ kɛ Bangoni Jɛngɛnɛbugu Ndolanci Tɛrɛba kan ni dugu jɛra araba kuranɛkala ani suntigɛ baara bɛɛ lajɛlen suntigɛ VIP ala de bɛ caritati fan bɛɛ fɛ dumuni sugu sɔ bɛ yan n'i y'a ye to sɔrɔ san Dumuni sɔrɔ sugu bɛɛ bɛ yen nɔ. ni sɔ bɛ bozo bɛ taa dɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka a yira an na islam denw n'o ye wudu denw ye olu fana ka wajibi bɛ samedi nata inshallah a bɛ kɛ Bangoni Jɛngɛnɛbugu A bɛ ɲɛnamaya an fa fɛ ka seli Sherif Ahmed Tidiane Haidara. Ayiwa nin ye sun tigɛlen Bamakɔ ni a lamini na ni ala ka jɛ ye ɲɛ kelen dugawu an bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ala ka sunkalo timiko ɲuman di a bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka sunkalo barajiw dafalen di an ma an b'a fɔ Allahumma laka sumna wa ala rizqika naftar lahza jana wa tabata al-arad wa sabata al-ajr insha Allah alhamdulillahi rabbil alamin ala k'a minɛ an ye
ka fara ɲɔgɔn kan an n'o diyaɲɛ waati dumanw kɛ tolominawele ani boloziɲɔgɔnma kɔnɔna la minnu b'an kafolen to ka di b'aw bilasira aw ka nin waati duman ninnu bɛɛ la sumani fara ɲɔgɔn waatiw la belebele dɔ ye a y'aw tagama ɲɔgɔn kɛ ka di ye ka di a ka di dɛ. Sunkalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ. Ni nɔnɔ mixuel ye sunkalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye. Vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fana b'a la. Nɔnɔ mixuel b'aw limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixwell, sunkalo kalo damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Je suis le Tezara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Vous parlez trop, c'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara. Disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Fonsere be bako aguti kagalbonda Deuka championi Tedanaya Imashwa Kadatimia Kafarifani Kagaranyaga Fodanaya Afaron kokele Abedala butkemea Kibila bela No adandu Deuka championi ndo Aguti Zerika galbonda Tedanaya On papa goûté, on maman goûté, j'ai Johnny goûté, j'ai Aya goûté. C'est comment, Tedanaya championni. Papa, Tedanaya, akadi trop. Tedanaya, Yedanaya minafa. Nitingadi, internationally gadi. Nitingadi, internationally gadi. Farifoni ni kalabutana ya abuba dema. International. Jama jayorola. International. Konyo yorola. International. Jengunu yorola. International. Ali tosigi yorola. Jama bebe girete minga. International. Magoroba mi demisumba mi. Chauba mi musumba mi. Aha, international. Niatimi ini kumulo dimi tenwanye. Niatimi ini bana misente tenwanye. Niatimi ini farifoni benwana. Odela ubafe. Sipori kala ubafe. International. Meru ubafe. International. Tisi ubafe. International. Wajulu kanaka. International. Nega kera na te wara tisi etugu ni forte national. Forte national.
Chez Fofi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne, apportant confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Idja ou sur notre catalogue en ligne. Fofi Industrie, l'équipementier de votre maison. Alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanuka barkada sun tigara amba nyina ala fe do munun kera ala ka do nyun bela jelemne bi nugara chugumina ala ka sini nugayate ala ka bodaw di ala ka sutrawke bi anga chogoroba nyuma no e ba madan haidra amfan ankram wa sayyidi shurusman madan haidra wono fa nyuma aka ala kumbe nyina e o sam bidruye asumayen mani wala mi do de ke bamadan ala ka hinala ala ka ya fama ala ka dairo sumaya do fen mi kai saraka fen mi boy ala ka bela jelemine atraka kole munun to ya rabbi ala ka nyemula ame do kren ka nyesi anga musorba nyuma haja bastan trawre ala ka fana hina ka ya fama ka dairo sumaya ani shirifla furi bela jele ame do ka bay ka do ta ka nyesi anga jamana ala ka bodadi ala ka hera do jamana kono jamana nyemgo hakili nyuma ala ka duma ala ka boda duma be do ka an krefe dugu bela jele nye be ala ka hera ni hakili sigini basigi do je bela jele kono ami do laba an ga sababu nyuma ya kana karamo ka sayyidi shurusman madan haidra ala ka shida ma ka kenaya dama seran ko fen ala ka kisi ala ka tanga ala ka boda di ama karamo ala ka nyema ala karamo ala ka balo aka kolo bela jele ka sagoye ala kana tegun foi nati ka nyesin karamo ni aka kolo ma ala kana yere kunke adigum bawi ala kunke chiba bunye ko son salli ala muhammad wa alihi ko kuma kono ni ala sonama alfa ibe segi naflaka misuna nafla aya fo jogo misuna nafla we arakan nani arakan folo arakan kilewun kile ibe fatiha kalam fatiha banin ko ibe ayatul kursi kalam shen kile ibe ayatul kursi kalam shen kile ibe kul huwallahu ahad allahu samad kata furi ibe kalam shen tan ani saba niyo kalam shen tan saba ibe soro salamu blalen ko fa iklalen ko rosilla ibe soro ki sigi ka ya latif u koro ere ko no ya masa wala sa ko ko no ya chugumi ibe wurdi shen keme ya rabbi ni munu siraka ke ala kan bela gelen ka ku no ya ala ko duwa mine o kun kono ka kaini wati chugai fuli ani kuma kunche kuma jumane be kasan ami anaje bagani alla me baga bela jelen fo afa fere silen ko anaje ni watina me daga bu ko bela jelen fo ka fami ani fo ka fo laba an karamo ani ammo ke ase sherif usman madan haidara ani akademi ya bela jelen ka ni ala fa shijan ani kene alla mo mami ala bulu ala ko di anama ala ko ke ala abu ya ko son ko tigi muhammad bin ana baraka ko son sallallahu alaihi wa sallam ala ka odo mine alfa fuli ni kuma kunche jumane be fuli kerengelen ta ko di famille shirifilama ailatu murshidin ana aka somo belagela mu belagelen fo ala ka shini kenya du belagelen ka soroka an kan bawo na lame bawo ni an fle bawo mu belagelen fo jamiyatu ansar din amogo be fan fa mu belagelen fo ame mali islam belagelen fo ya rabbi be ani kenya be do mali kono chugumi ala ko sirala nati ambega tuko sira no fe ina fo anyi mo ba o conseil ni mo ba kala ni bayre reo ye chugumi anda Allah taala deli ala ko sabatili sira na mali kono ala ka mali suma ala ka suma ka soro ama keni effort bay am be sigle men effort mi ya rabbi ala ko noa amin ite daral mo fo daral mo ami fala je grabali mo fo ame foli ta ka nyeshi nyena ka bela jile magana gunya me Idrissa Shibifo ani Madu Sanogo kati nyena kapula conseil arabu de bubu samake ana fulu so nga fulu bu bela jile ani nyira koroke adama igla ni bego ko karamo gindo am bu bela jile fo kasi kana bugoni ka sirmana ka bela jile fo kemana ban mono ci mo bela jile mu bela jile fo sirmana dugu tigi to wala bubu sanare merci beaucoup amba fo ka wali ndo ka ni la fe fo 600 c'est ka fe on fara nyon kan ça va mais c'est que elle faut pas ça allez folie jara
kanga technique nyamoko fo buya kulubali kada tanga directeur ma DG Ousmane Sogore ambu be fo ku be walima do antena Adama Kulubali Moussa Traoré Abou Diabaté ani famille Suleiman Diara bu fo ku walima do ka do ku bela jilenye antena famille Mohamed Traoré ani fene be bolo be barala ni watina wasa bara no ka fara nyon ka laseli manauma ambu be fo ku be walima do ka Shirifla FM l'Amérique la bela jelen fo bi mo min bolo be u ka nege karafila o de ambalma ke Isa Fofana amba fo ka walima do ka Zenebu fo ni watina akademia la ka do ke kalo ala ka atime ambe Shaka Kulubali fo se bali na bali ambe afoka walima do ulika joni chesila anya fo e angani jemuka en kabine adam nena ale de beno Shirifla officiel Facebook YouTube kan ni awya goshidron awbe jemuka en bela jenen sore wa karamo ka tafsir fana ako hakili to ala dongo do ni ala sona ma nege kanye nani no 4h du matin avec kata 5h konana dongo do awbe tafsir bela jenen ame minute tandro ne bo me ka to bela jenen soro aba soro dongo do ni ala sona ma 4h wati beki hakili to ala wala ame do de ke ala ka shini kene adi ye dundo e shini fana e dundo e ame do ke ala ka beira ma katika ko wajudo e shini ama yini kati befe beka bo angata togola orfin la terrain krefe kata wajulu in kenyon fe amba hakilla jigi Imam Hassan faraka wajulu o baraw be sena avec tarata nata avec bangoni jigi ne bundo la ci tere balaka Imam Hassan alika anniversaire wajulu min de majala be amba bolo madame Haidara tanti Halima daga Maisa ni ala sona malaka an shijo ko kono wudu de faraka wajulu be samedi do inshallah avec bangoni kur konana beki hakli to ala amba be ambi ni ala ni kra sona machine no do yore amina bo anga bikini de jour ni ala sonama o de ambalmake Mohamed Sila aka kira fasa Mohamed Sila ni hawa hakili bala Shirifla la wati julanya ta daga Jerusalem ka to français alhamdulillah kenya ukera wilka jo ukera abesala wi Mohamedou ni Mohamedou fasa ayo de da na ale fana ka klipu temena abesoro ko kizini ye duni tlanchugo nyuman chugo ya weraw minini shite kele ubayra aula amba bla wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kairaba Mamadou Kairaba Alagira Mamadou Kairaba Dina Jigi Saiba Kairaba Kairaba Mamadou Kairaba Alagira Mamadou Kairaba Dina Jigi Saiba Kairaba Abulai de Mamadou Kairaba Baminata de Mamadou Kairaba Dina Jigi Saiba Kairaba Kadija tu che Mamadou Kairaba Aisha ta che Malamini Kairaba Dina Jigi Saiba Kairaba fo Mamadou Kairaba ala yere ko Mamadou Kairaba damfen ko Mamadou Kairaba neko nabe jamana mi kononana ngobi ke jamana Kairamaye neko nabe duguba mi kononana ngobi ke duguba Kairamaye neko nabi kabila mi kononana ngobi ke kabila Kairamaye neko nabe sigida mi kononana ngobi ke sigida Kairamaye neko na